An lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan denmisɛn ani maakɔrɔ cɛ ni muso aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw bisimila ORTM kan ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye primature la n'o ye ministre ɲɛma ka baarakɛyɔrɔ ye a sigilen bɛ dakun belebele fila kan a dakun fɔlɔ o ye ministre ɲɛma ka baara daminɛ n'o ye juin kalo tile 7 tɛmɛnen ka na bila ni waati in na o ye a ka baaraw tile 100 ye o hukumu kɔnɔna la ORTM ni a baarakɛɲɔgɔnw n'o ye kunnafonidila kɛnyɛrɛyew ye i n'a fɔ Cledu i n'a fɔ Renouveau olu y'u bolo di primature ma ni ka nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka d'a kan laada don an ka jamana kɔnɔ yan nin ye a san damadɔ ye o tɛnkunnen bɛ min na a nana bɛn ni septembre kalo min ye an b'aw hakili lajigi ko ka bɔ septembre kalo la san 1960 ka na bila septembre kalo la san 2021 o ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali san 61 ye nin koba fila de nana kɛ ni ɲɔgɔn ye ɲinɛ septembre kalo kɔnɔna la o kumana aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma monsieur le premier ministre i ni ɲankuma kori baasi t'i la o kumana i bɔra Segu a fini ɲana fini ɲana kabini n bɔra Mopti Sikaso ni Kucala ni Segu n bɛ maliyɛnw ka fini n b'o de dɔn hali conseil des ministres la sisan n'o y'a jate ministre bɛ taa conseil des ministres an ka habit traditionnel la donc n bɛ se k'a fɔ ko tournée a ɲɛna Kasim Traoré i ni ɲankuma ma ni ɲankuma si bisimila ka ORTM filɛbaga ni a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila Isa Kaba Sidibe kori baasi t'e la baasi tɛ n na Ayise an bɛ i fo ka foli tɛnku an ka maa welelen na an jigi b'a kan ka fɔ an bɛna baro minnu kɛ a nafa bɛ bonya jamana ani jamanadenw kan o bɔlen kɔ an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko an bɛ yan nɔ ministre ɲɛma ale ka tile 100 kunbɛn o hukumu de kɔnɔna la nka tile 100 kunbɛn in a tɛna na kɛ baro gansan ye baro in bɛna na sinsin jɔsen 4 kan a jɔsen fɔlɔ o ye lakana ani basigi sabatili Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a filanan o ye bɛnkan sɛbɛn min ni o sɔrɔla an ka gouvernement ani Mali baarakɛlaw ka lafasali jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛla la a sabanan o de ye yɛlɛmali minnu kan ka don an ka jamana taabolow la mara taacogo ɲuman marabolow kɔnɔ marayɔrɔw kɔnɔ fo kana se an ka kinw ma naaninan sa o ye mara kɛcogo ɲuman ani bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la an bɛ nalen olu de fɛsɛ aw ye ani ministre ɲɛma i ye baara daminɛ nin ye a tile 100 ye ne bɛ fɛ k'a dɔn tile 100 in e yɛrɛ hakilinata ye mun y'a kan tile 100 in yani n ka a kuma daminɛ n b'a fɛ ka foli bila ka se maliyɛnw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli bila M5 militants n'a responsable bɛɛ ani maliyɛnw bɛɛ i bɛ parti la o i tɛ parti la i bɛ Mali kɔnɔ i tɛ Mali kɔnɔ ka tila ka tasibila kɛ ka dugawu kɛ an ka soldaso ani kɛnɛmamɔgɔ min bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ ani an ka population yɛrɛ population civile min bɛ gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛ in na population caman u ni tɔɔrɔ la ka M5 victime fana mɔgɔ minnu sara kɛlɛ in la kɛlɛ min kɛra sababu ye yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ fo ne ka se premier ministère la ka baara kɛ maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la n b'u bɛɛ fo ka dugawu k'u ye k'a fɔ ne bɛ yan bi nka hamina bɛɛ ye mun ye lahidu min taara maliyɛnw ye kɛlɛ in kɔnɔ kuma min fɔra maliyɛnw ye munna an tun b'a fɛ yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ o lahidu ne ka baara bɛɛ ka se k'o latimi o de kama n bɛ bɔ so kabini don o don ne bɛ na bureau la 5h30 n bɛ bɔ yan 22h 23h o ye parce que waati ka surun baara ka ca lahidu min taara pour que k'a waliya a ka gɛlɛn kojugu donc n b'a fɔ n b'u bɛɛ fo k'u ka dugawu k'an ye n mago bɛ u ka dugawu la gouvernement ni président de la transition an bɛɛ mago bɛ dugawu de la ministre ɲɛma y'a fɔ baara ka ca nka tile 100 an y'a fɔ cogo min na ko laada de don kɛnɛ in ka sigi mun baaraw de kɛra ka se bi ma mun de bɛ ka kɛ sisan mun de tora bamanankan fɔlɔw ko ye k'o ye fɔ ko ban nka lakale a bɛ se ka dɔ fara yanga de kan o de kama anw y'a ŋaniya ni ka ja dɔw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko baara dɔw olu bolodalen don ka ban an ka Mali finitigilakaw ɲɛsinnen don
banbagaciw kɛlɛli ma ka bɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Mali lakanali ko tɛ se ka kɛ fo maliden bɛɛ lajɛlen ka fara k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka se ka banbagaciw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de siratigɛw kɔnɔna la an ka gouvernement ɲɛma a ma ɲina finitigiw ka kalankoɲɛw kɔ. Ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kuraw bolo bɛna don baara la walasa lakanali ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye an fɛ yan cogoya min na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔ yanfanw. Alisa baaraw bɛ sen na kɛlɛkɛ minanko ta fanfɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ pankuru ani mobili o n'a ɲɔgɔnna caman na. Wa gouvernement ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko malidenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko accord d'Alger ko ɲina ma kɛ o kɔ. U bɛna fɛɛrɛw bila sen kan walasa maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye nin gafe in kɔnɔna la cogoya min na. Nin kɔrɔfɔ in kɔnɔna la ɲina ma kɛ an dɛmɛbaga jɛkuluw kɔ. Ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ se ka fara dɛmɛbaga jɛkuluw kan lakanako n'a sira fɛ walasa hali bi lakanako bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye an fɛ yan nɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama. Kasim Traoré, ɲininkali min mana k'i bolo ka tɛnku ministre ɲɛmaa la lakana hukumu kɔnɔna la i bɛ se k'o fɔ. Ayiwa premier ministre an b'i fo an b'a fɔ n ko ala ka tile 100 wɛrɛ yirila k'i to yan malidenw sago o ɲinini na. Bi kuma min bɛ dugu kɔnɔ kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko kɛlɛkoko ta nasira fɛ Mali b'a fɛ k'a tɛgɛ don jɛkulu dɔ bolo a bɛ baara kɛ Irisilakaw fɛ yen. Anw dun fana fɛ yan an ɲɛ b'a la k'a fɔ san 8 tɛmɛnen in na ni fɛn bɛ yen n'o ma kɛ finitigiw ye mɔgɔw ɲɛ bɛ a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi ko Mali finitigiw mago bɛ pankuru na u mago bɛ kɛlɛkɛminɛn na dumuniko ani minɛnko musaka min bɛ ka fɔ ŋunuŋunu na n'o taara di ninnu Irisilakaw ma o tuma an ka sɔrɔdasiw ta bɛna k'a la mun ye. Kasim e ni maliyɛnw bɛɛ a bɛ tile dama damaw bɔ an bɛ ka lamɛn radio ni média international la campagne dɔ bɛ sen na ko Mali autorités ni Irisi jamana jɛkulu dɔ bɛ ka accord dɔ signé ko accord kɔnɔna la ko wari caman bɛ na tiɲɛ wari yani a ka d'u ma a kan ka taa di an ka sɔrɔdasiw ma. U b'a fɔ fana ko maa ladiriw tɛ yen k'u bɛna tiɲɛni de kɛ jamana kɔnɔ kuma caman bɛ ka fɔ. Ne bolo o bɛɛ ye rumeur de ni gouvernement ko don o don ni rumeur fɔra k'a bɛ bɔ ka jaabi baara tɛna ban a bɛna a ka waati bɛɛ k'a ka rumeur démenti. Ne bɛ se ka min fɔ bɛɛ k'a dɔn u k'a faamu fana ko Mali État c'est un État souverain. Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 1960. Mali tɛ yamaruya ɲini jamana wɛrɛ fɛ pour que a ka jamana lakana ko a ka se ka solution sɔrɔ a la. O ye kelen. A filanan an ye mun ye a bɛ waati dama dama bɔ. Jamana o jamana n'i k'i lakana ko n'i y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma don dɔ la a bɛ wuli k'a fɔ k'ale bɛ taa. N'a taara i bɛna mun kɛ? O tuma n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la i kan k'o waati fana labɛn. Gouvernement min bɛ sen na an ye jateminɛ kɛ n'i y'a ye Mali binna ka se yɔrɔ in na bi a sababu fɔlɔ ye mun ye? An ka kɛlɛkɛcɛw an ka sɔrɔdasiw kɛlɛkɛminɛnw n'u ka condition de vie n'i y'a ta armée les forces armées de sécurité baara min kan ka kɛ o kɔnɔ o de kun ma kɛ o. O de y'a kɛ an binna. N'i ye jamana o jamana ta n'i ka l'armée jɔlen tɛ yen e tɛ se k'a kɛ jamana hɔrɔnya t'i bolo. O de kama n bɛ to k'a fɔ ko l'armée ye i n'a fɔ kɔkɔlɔ de hadamaden i bɛ se k'a bolo tigɛ ka a sen tigɛ ka a tulo tigɛ mais n'i y'a kɔkɔlɔ kari o y'a bannen. Donc gouvernement o gouvernement ni m'i ka armée jɔ hali n'i ye fɛn bɛɛ di jamanadenw ma nafa t'a la parce que lakana o de ye gouvernement ka baara fɔlɔ. Ni lakana tɛ yen ni lakanabaliya bɛ yen foyi tɛ se ka dilan. I tɛ se ka dumuni kɛ i tɛ se ka sunɔgɔ i tɛ se ka sali i tɛ se ka foyi kɛ.
gouvernement wo gouvernement ni sigira ka bara folo de mi ka lakana ka sinsi ka jamana kono o tuma Mali gouvernement aka partenaire babulu ale minum be barake force G5 Sahel kono ale ni partenaire were France bala jamana were bala ni Mali bafe katali ni partenaire were ka accord ke akera Russie akera China akera Américain akera Allemand pour que ka lakana sabati ka kele minaw ñini ka soda su former et ça sera Mali ka yamaria ñini jamana were fe ko sayna anga partenaire do willa ka bu kale beta hala misarana o yo yoro min bla ambena mundeke sisa soda su min mambulo en obligé lendo ku jensen yoro la otuma yoro do be bla tieni kala o bena yoro mine soda su mancha ambe ku équipé donc anga coopération ke ni jamana were akira jamana o jamana pour kanga se ka kele minan sur kanga soda su formé o ko ni na yake ni mogo min ko ka mango ke ça veut dire que abe kele de ñinan fe na wati sera na yake domina antena dogo malien la parce que ante foi dogo malien la mais pour l'instant rumeur de do ne principe de défaut akira Russie akira jamana were o na ye jatemine ke ko ani wulu de kanga barake ñon fe pour que kanga jamana lakana o ko ni mo te kambali ala dorom se kambali ola mais o te ka fo ko partenaire koram min bambulu kambubla amo fo de naw hakli bala e communauté internationale bena Mali la domina opération serval bena Mali la domina munde ku fora malien ka bena ko dalilu saba dalilu folo e ka terrorisme kele ka bampew aflana ka Mali intégrité na souveraineté Mali horeya na dambi kasi a Mali territoire beka a sabana oye ka Nations Unies a ka résolution ou be décision minta Mali Congo ka ko waliya sans sigi kofe terrorisme borakidal ka Mali bemni sans sigi kofe Mali souveraineté ka bla jamana beka amasira sura halisisa Nations Unies résolution sans wo sen be yelema ni yo jati na be nyama wayala akanga isigi ka koloshili ke solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ an b'o analyse de la kan toro la dɔrɔn u bɛ wuli k'a fɔ u bɛna nin tɛ u bɛna nin kɛ mɔgɔ si tɛ se k'an ja wuli o an ja tɛ wuli o parce que maliyɛnw dalen don ka gouvernement la o de y'an ka référence fɔlɔ a filanan hali n'a kɛra tiɲɛ waati min na an bɛna fɔ maliyɛnw mais sisan an tɛ kuma parce que o bɛ rumeur de mais ni waati min na n'a ni mɔgɔ wɛrɛ a kɛra Russie o n'a ye accord signé maliyɛnw bɛna bɔ a kalama o mais n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye Mali l'armée ta n'i ye kɛlɛminɛnw ta a 90% kɛmɛ sara o kɛmɛ sara a 90 bɛɛ Russie ka kɛlɛminɛnw de ye n'i y'an ka soldats ta a kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 99 a bɛɛ ye kɛ formation kɛ Russie est ce que n'a fɔra ko Mali gouvernement bɛna accord kɛ n'u ye est ce que o bɛ se ka kɛ basi ye mɔgɔ bolo n'i tɛ fɛn wɛrɛ ɲini n'a yɛrɛ m'o kɛ ça veut dire k'an tɛ ka baara kɛ Mali nafa kama donc ne ko min bɛ kɛ min fɔ maliyɛnw ye min bɛ ka fɔ radio ni fɛnw la o bɛ ye k'an ja wuli k'an lasiran an dun mɔgɔ se k'an lawuli ja wuli mɔgɔ se k'an lasiran an bɛ siran ala dɔrɔn de ɲɛ ani maliyɛnw ye n'a sera waati min na n'an ye accord signé waati min na an bɛna fɔ bɛɛ ka bɔ a kalama an y'a signé fana mun kama an bɛna fɔ maliyɛnw ye a kɛra Russie o jamana o jamana bi a kɛra Amérique o a kɛra Allemagne o a kɛra Angleterre o a kɛra Turquie o a kɛra Algérie a kɛra Maroc a tɛ Afrique jamana o n'a y'a fɔ k'a bɛ se ka Mali dɛmɛ an ni ale bɛ se ka baara kɛ n bɛ se ka min fɔ o de a tɔ bɛɛ ye rumeur ni campagne k'an lasiran k'an ja wuli k'an bagabaga o dun man ɲi c'est un état souverain min ka di an ka jamanadenw ma min jamanadenw nafa bɛ min na an bɛ n'o de kɛ. Faamuyara ministre ɲɛma ya i ka kuma ɲininkali jaabi kɔnɔna la i y'a fɔ ko finitigiw man ca an y'a ye k'a fɔ ko taliw bɛ sen na yala o tari ninnu bolodalen don walasa a ka kɛ kudayi ye an mago bɛ finitigi hakɛ min yɛrɛ la ka lakana sabati a b'o baaraw la.
an b'o de la parce que n'a ye jateminɛ kɛ gɛlɛya yɛrɛ min ban ka bi finitigiw man ca o de kama an ka partenaire dɔ ye yɔrɔ dɔ bila a y'a bila hali a ma sara n na an y'a mɛn rajow la k'olu ko k'olu taara u ye yɔrɔ minnu bila an tɛ se k'u to ta fo an ka dɔ bila ka taa o yɔrɔw la k'a sɔrɔ finitigiw man ca n bolo ba 20 ɲɔgɔn o dun kan ka se peut-être ba 50 ba 100 pour que jamana occuper u bɛ labɛn dɔɔni dɔɔni parce que n'i ye soldat sa f'i k'u sara k'u furakɛ kɛlɛminɛnw d'u ma donc an ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye bi fɔlɔ-fɔlɔ o ye ka fanga di l'armée ma équipement pankuru kan ka caman san ka kɛlɛminɛnw caman san ka mɔgɔw recruter ba 20 o ka ca donc an ko transition waati in na i y'a dɔn san 60 kɔnɔ ba 20 de don an b'a fɛ transition kɔnɔ ka mɔgɔ ba 12 de recruter k'a fara nin kan transition dɔrɔn kɔnɔna la min kɛra san 60 an b'o fɔ ka tilancɛ kɛ san transition kɔnɔna la ça veut dire que ŋaniya ɲuman bɛ gouvernement in la donc an mago bɛ maliyɛnw ka soutien la an tilala k'a fɔ fɛn o fɛn ni gouvernement y'a fɔ ni ye lahidu o lahidu min ta maliyɛnw ye y'a ta CNT ɲɛna an tɛna wari ɲini kɛnɛma de parce que n'i taara kɛnɛma wari ta u bɛ condition poser a bɛɛ an b'a dilan ni an ka an yɛrɛ ka sɔrɔ de o fana a man ca gouvernement min b'o fɔ a ka jamanadenw hali wari min bɛ dɔn a y'a calculer k'a dɔn donc an ka l'armée an bɛ ka solution ɲini an bɛ ka partenaires ɲini an bɛ ka kɛlɛminɛnw ɲini an bɛ ka sira ɲini ka dɔ fara u ka nombre kan u ka caya pour que ka se ka dɔ fara lakana kan. Isa Kaba Sidibe kuma b'i bolo. Ministre ɲɛmɔgɔ an bɛ i fo dogoni min ni o bɛ jamana bɛɛ lajɛlen bolo kɔnɔ bi o ye dugu minnu daminɛlen don tubabuw b'a fɔ a ma ko urgence dugu dɔw kɛra fo hali denmisɛnnin fitininw b'u tɔgɔw dɔn Farabugu Jura Sogolo ninnu ye dugu ye fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ jatigɛ walekɛlaw tun bɛ duguw papa ka boli ka taa nka sisan nin duguw kɛlen don dugu ye minnu karangada suwalen don u da la premier ministre ne hakili la o ye Togoni ye fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo ka o dugu ninnu bɔ o jɔnya juru kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ o cogoya la ten tɔ. c'est-à-dire labɛn minnu bɛ sen na sisan président de transition yɛrɛ a y'a dɔn défense o y'a ka domaine réservé ale bɛ labɛn minnu na sisan ale ni ministre de la défense ala barika la o labɛn an hakili la a bɛna solution sɔrɔ ko ninnu la mais o labɛn bɛɛ b'a dɔn a bɛɛ tɛ se ka fɔ yɔrɔ bɛɛ la a tɛ se ka fɔ yɔrɔ bɛɛ la mais labɛn bɛ sen na mɔgɔw ka fɛn wɛrɛ faamu n'i ye jateminɛ kɛ sisan dimi bɛ maliyɛnw la tiɲɛ don gɛlɛya b'u kan tiɲɛ don mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ ko o tɛ tiɲɛ o bɛ gouvernement tɔɔrɔ kojugu ne yɛrɛ waati dɔ la n'o kuma fɔra fo n bɛ malo mais ni n bɛ ɲɛmɔgɔya la fana au lieu k'i ka kasi i kan k'i miiri ka solution sɔrɔ an b'o solution de ɲini la parce que bana in a nana dɔɔni dɔɔni ka Mali minɛ i n'a fɔ ko bana pour que a ka bɔ fana furakɛ in fana a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni o gɛlɛya de b'an kan sisan mɔgɔ caman b'a fɔ ko yɔrɔ minɛlen don c'est vrai parce que sɔrɔdasiw man ca o kɛlɛminɛnw man ca aw b'a dɔn sisan ko dɔ bɛ ka kɛ a bɛ mɔgɔw dabali ban yɔrɔ dɔ la hali an ka pankuru n'an ko k'an bɛ wuli ka taa fɛn dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la u b'an bali o la est-ce que an bɛ se ka to o la jamana min ɲɛmɔgɔw aw cɛ sirilen don aw bolo sirilen don n'aw b'a fɛ k'aw ka ko dɔ kɛ ou bien a moyen t'an bolo n'o bɛ moyen fitinin min b'a bolo d'aw b'a fɛ k'aw b'a kɛ dɔ b'aw bali après o mɔgɔ kelen bɛna fɔ ka jamanadenw aw ka gouvernement filɛ nin ye a tɛ se baara la a tɛ se k'aw lakana o bɛɛ ye maliyɛnw k'u hakili sigi hali ko dɔ bɛ ka kɛ ka bin sɛnɛkɛlaw kan k'u faga comme ça n'i y'a jate o tɛ silamɛko ye maa min b'o kɛ ŋaniya wɛrɛ b'a la maa min b'o kɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min na a tɛ ka baara kɛ Mali ye
donc o gɛlɛya bɛɛ bɛ sen na an bɛ k'u jate k'u tɔmɔtɔmɔ k'u bɔ ɲɔgɔn la k'a dɔn an ka kɛlɛ kɛ cogo min na parce que maliyɛnw caman b'a la olu fana dɔnna kɛlɛ in la parce que dɔ découragélen don dɔ balimaw fara u ye dɔ minɛ k'u k'a nɛgɛ ka fɛn d'u ma o de kama an ko f'an ka négociation kɛ o ye kelen an ka kɛlɛminɛnw labɛn an ka analyse kɛ donc gouvernement bɛ baara la bɛ baaraba min na mais président tɛ se k'a bɛɛ fɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔw k'i sigi résultat bɛna sɔrɔ o la o an bɛ k'an labɛn pour que ni transition bɛ ban don min na maliyɛnw ka se k'a fɔ tigitigi tiɲɛ yɛrɛ la transition bɛ sigi don min na ani bi dɔ bɔra lakanabaliya kan dɔ farala sɔrɔdasiw ka minɛnw kan kɛlɛminɛnw kan dɔ fara sɔrɔdasiw yɛrɛ kan an b'a fɛ k'o de kɛ an b'a dɔn ko a bɛ se ka ban transition kɔnɔ parce que bana min don a ye mali minɛ a bɛ san 30 bɔ ne baarakɛɲɔgɔnw ye ɲininkali min tɛngu i la minisiri ɲɛma o ye sɔrasi balolen ko ye sɔrasi minnu n'olu taɲana k'u musow n'u denw t'u kɔ yala u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka d'u ma hali a ma mɛn a ye sariya dɔ ta pour les pupilles de la république sɔrɔdasi o sɔrɔdasi n'a sara kɛlɛ in la a tɛ kɛ comme kɔrɔlen a musow n'a denw gouvernement ye sariya ta k'i occupe u la président yɛrɛ sisan n'aw y'a jateminɛ kɛ a bɛ ko caman kɛ ale yɛrɛ tɔgɔla parce que ale ye sɔrɔdasi de ye sɔrɔdasi yɛrɛ hakɛ b'a la ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko mali ɲɛmɔgɔw fila bi sɔrɔdasi fila don président ye sɔrɔdasi min bɛ activité la premier ministre ye sɔrɔdasi min bɛ retraite la réserve la donc gɛlɛya min bɛ sɔrɔdasiw kan mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ an mɔgɔ fila kan o de kama hali ni ye gouvernement jate gouvernement yɛrɛ premier ministre kɔfɛ ministre fɔlɔfɔlɔ min bɛ na o ye ministre de la défense ye n'i ye gouvernement budget ta budget fɔlɔfɔlɔ o ye l'armée budget ye hali an bɛ n'o kuma fɔ an y'a fɔ ko réduction du train de vie de l'État c'est-à-dire gouvernement ka bɛ wari min utiliser ka dɔ bɔ a la an ye wari tɔmɔtɔmɔ yɔrɔw la tiɲɛni bɛ kɛ yɔrɔ in a y'a bɛɛ tɔmɔtɔmɔ fo an ye 100 milliards ɲɔgɔn sɔrɔ ne ko ye lahidu ta maliyɛnw k'a bɛ bɛn 100 milliards ma ministre des finances ye lettre ci ma o don ko 101 milliards de don o 101 milliards de a 70% a bɛ taa l'armée la a y'a faamu a to bɛ taa dɔgɔtɔrɔso ani ekɔliso minnu tiɲɛna ani bamako siraw minnu tiɲɛna k'u dilan ani fantaw ka t'u dɛmɛ ça c'est la lutte contre la pauvreté o ye an ye min économiser o ye k'a yiraw la fɛn o fɛn sariya o sariya n'a bɛ se k'a ta k'an ka sɔrɔdasi bila condition matérielle condition physique psychologique ka baara kɛ o de y'an ka hami fɔlɔ ye parce que an b'a dɔn tant qu'an ka l'armée ma jɔ a jɔyɔrɔ la kɛlɛminɛnw ma d'a ma a ka condition sɔrɔ ka don a jɔyɔrɔ la an ka hɔrɔnya tɛ se ka sɔrɔ dɔ bɛ n'a fɔ k'a b'an dɛmɛ don dɔ la dɔrɔn a bɛ wuli k'a fɔ k'a bɛ taa n'a taara n bɛna mun kɛ an bɛ jamana dɔ ye sisan a bɛ san 20 bɔ u kɔntera mɔgɔ wɛrɛ kan don dɔ la wulila dɔrɔn kulu bɛ taa u taara mun de kɛra u ka jamana binna ala k'an kisi o la. hakili la an ye faamuyali sɔrɔ ɲininkali tɛnkunenw na an ka jɛmukan sigi kun fɔlɔ nin ye o yɔrɔ kuncɛlen ye an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ n ko jɔsen 4 de bɛ anw bolo an bɛna don 2nan in kɔnɔ 2nan in tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye jateminɛw y'a yira an bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko an ka jamana baarakɛlaw lafasali jɛkulu u tun ye nisɔnbila baaraw boloda nisɔnbila baaraw bolodara a sɛbɛnw dila baaraw bilala furukufurukuw kun donna kumaɲɔgɔnya la gouvernement ale ni lafasali jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ don min na komi bi bɛnkan sɛbɛn minnu ni o sɔrɔla gouvernement ani lafasali jɛkulu belebele ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la jumɛn de lawaleyara jumɛn tora jumɛn bɛ sen na ka lawaleya an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsaw ye nka ja minnu sɔrɔla walasa an ka faamuyali sɔrɔ a la ka dɔ fara an ka dɔnta belebeleba kan an k'o lajɛ. halisa minisiri ɲɛma ale ka fɔ la a ye a jira min ye transition ye janko a ka se ka kun sɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ basigi kɔnɔna na o ti ɲɛ cogo si la fo fɛɛrɛw de ka kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ a to min ye jamana marabagaw ye ani a baarakɛlaw fo ka taa se jamanaden tɔw ma u bɛɛ lajɛlen kan ka hakilina falen-falenw kɛ yecogow ka kɛ kelen ye fɛɛrɛ minnu bɛna to min y'an ka kɛnɛyako ye taa ka segin fo ka taa se an ka kalanko ma o n'a ɲɔgɔnnaw baarabila minnu ni olu bɛ senna o yɔrɔw la o baarabilaw a kun ye fɛn minnu ye fɛɛrɛ telimanw ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ a to olu yɛrɛ fana ka se ka wasa sɔrɔ wasa min kɔnɔna na jamana ka sɔrɔ o bɛ bɔ o de fana na sabula a ka fɔ la
a y'a yira k'a fɔ n'o waleya ninnu tora sen na a bɛna gɛlɛya jamana ma kosɛbɛ. Yiriwali a b'a to danbe kari o yɛrɛ fana na. Baara dun dabɔ kun ye min ye jamana ye a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. O taabolo de ma min ye minisiri ɲɛmaa ye a ma bila ka suma kɛ. A ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlenw tigɛ. Fɛɛrɛ minnu bɛ a to kolo minnu bɛ yen nɔ ni olu ye lapasali tɔnw ye. Lapasali tɔn minnu ni olu de bɛ u ɲɛsin min an ka baarakɛlaw olu ka hakɛw sɔrɔli ka olu kuma ɲɔgɔnya. O kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na ɲɛfɔliw de bɛ kɛ ka fɛɛrɛw sigi. Fɛɛrɛ minnu bɛ a to min bɛna ni nin baarabila ninnu ye o bɛ se ka lasa cogo min na. Minisiri ɲɛmaa ka nin wale bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye a ka hakilina falenfalenw ye ani jamanadenw ni tɔnw cɛ tɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinnen bɛ baarakɛlaw olu ka lapasali ma. Fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan jamana yɛrɛ taabolo kura min ni o kan ka di a ma o ka se ka sira sɔrɔ. Wa a y'a jira k'a fɔ nin tɛ maa kelen ko ye fo bɛɛ lajɛlen de k'a kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ kelen kungo don. K'a daminɛ an ka politiki tɔnw na fo ka taa se an ka jamakulu tɔnw ma an ka ɲɛnamaya tɔnw ni nin bɛɛ lajɛlen hakilina kɛra kelen ye a dɔ bɛ dɔ la min ye gouvernement ye baara min dira a ma a bɛ se ka baara in ka waleya. Kasim Traoré ɲininkali dɔ b'i bolo ka tɛngu minisiri ɲɛmaa la wa? Ayiwa premier ministre a bɛ n'a fɔ aw ye tasuma faga yɔrɔ dɔ ka taa minɛ yɔrɔ dɔ a ye INTM komi o centrale belebele a y'o kungo ɲɛnabɔ joona o kana na aw bali aw ka se k'aw yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kuma tɛ ka taa se finitigiw ka kow ma. Nka école ko a bɛ n'a fɔ gouvernement tɛ ba donna ale la. An ye min jateminɛ ɲɔgɔndanw kɛra cogo min na a kuma cayara yɔrɔ caman fɛ denmisɛnnin dɔw ma se ka ɲɔgɔndanw kɛ. O ka tɛmɛ ka bɔ yen ɲɔgɔndan ninnu yɛrɛ jaabiw corrigeli min bɛ sen na nin waati na fana o bɛ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔna na. Nka nin bɛɛ la bangebaaw yɛrɛ jɔrɔlen don min na kalanta bɛna kɛ cogo di k'a sɔrɔ école karamɔgɔ aw ni olu ma se ka bɛnkan kelen sɔrɔ. Kasim n b'a fɔ maliyɛnw bɛɛ a ka tulo majɔ kosɛbɛ n bɛna min fɔ i y'a dɔn ne ye ingénieur de u b'a fɔ problème tɛ yen solution tɛ min na o problème bɛɛ ye mun ye est-ce que e bɛ se ka solution sɔrɔ a bɛ san 100 bɔ n'a kun fɔra ko mɔgɔ bɛ se ka taa fusée ta ka t'i sigi sur la lune mɔgɔ si kun tɛ da la hali avion ka taa sanfɛ ka taa fo nuage sanfɛ mɔgɔ kun tɛ da la mais solution sɔrɔla la an nalen président de transition ko an ma ko gɛlɛya dama dama an ka solution sɔrɔ o la ko sécurité ko o le y'a ka baara ye mais an ni syndicat an ni société civile ka réforme kɛ gouvernement ka solution sɔrɔ o la n nalen u ye jateminɛ kɛ n ko mun de y'a kɛ kalo 4 kɔnɔ gouvernement min tɛmɛna baara ba ma se ka kɛ u ye baara kɛ mais résultat ma sɔrɔ u ye kalo 9 kɛ sama-samali la u ni syndicat ma bɛn ni grève tile 1 tile 2 tile 4 dɔgɔkun 1 grève illimité donc n ka collaborateur y'u hakilina di ma o la ne yɛrɛ ye dossier in ta ne yɛrɛ ni UNTM an sigira ka négocier tête à tête don dɔ la an bɛ to fo 1h 2h du matin fo an y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na a y'o gɛlɛya an y'u résoudre UNTM ko sisan k'olu mot d'ordre de grève illimité k'olu y'a bɔ yen an ye sariya ta sur l'harmonisation des salaires o ye k'a fɔ Mali kɔnɔ ni diplôme kelen b'aw bolo aw ka sara bɛ kɛ kelen kɔrɔlen a tɛ kɛ tan o ye ka maliyɛnw bɛɛ tɛ kelen citoyen qualité 2 tɛ Mali la tuguni a y'o kɛ maintenant l'école karamɔgɔw o dugusɛ bɛɛ bɛ ne y'u rencontré u ko article 39 article 39 de ye mun de fɔ pour maliyɛnw k'a faamu article 39 ko ni dɔ farala fonctionnaire ka sara kan o ɲɔgɔn de bɛ fara enseignant des collectivités minnu bɛ enseignement kɛ collectivité la o de ye article 39 kɔrɔlen a kun tɛ kɛ tan mais o sariya in jɔn de y'a ta gouvernement kɔrɔ de y'a ta en février 2018 u bɛ sariya in ta don min na gouvernement kun ma bɛn a kan
ministre des finances kuma bɛn a kan ministre de la fonction publique kuma bɛn a kan u ko n'a taara k'a bɛna gɛlɛya gouvernement bolo mais u y'a ta parce que o ye élection année de don i y'a to ni élection surunya fɛn caman bɛ fɔ mɔgɔw ye pour que k'u nu se jɔya élection banna u ko wari tɛ gouvernement bolo k'a sara école karamɔgɔw ye san 1 ka grève la fo M5 wulila don min na école karamɔgɔw farala M5 kan a gɛlɛyara ka se yɔrɔ la président yɛrɛ wulila ka gouvernement yɛrɛ to kɛrɛfɛ a nana fɔ k'ale sɔnna article 39 ka appliquer o ye ka école karamɔgɔw b'u bɔ M5 la a caman bɔra M5 la fana mais u ma waliya o donc u tor'o la fo fanga yɛlɛmara après le 18 août autorité kuraw ko k'olu b'a waliya donc n'u y'a waliya o bɛ kɛ l'école karamɔgɔ yɛrɛ bɛ tɛmɛ fonctionnaire tɔw kan dɔw yɛrɛ bɛ yen diplôme supérieur b'u bolo dɔw bɛ yen cadre b'u de u ka sara kan a bɛ tɛmɛ cadre aw kan donc gouvernement ko n'a ye harmonisation kɛ bɛɛ bɛna kɛ niveau kelen la donc l'école karamɔgɔw kun tɛmɛna fonction tɔ ninnu kan donc tɔ ninnu bɛ yɛlɛ f'u bɛna kɛ niveau kelen gouvernement y'o de kɛ ka maliyɛnw denw bɛɛ kɛ kelen u y'o fɔ l'école karamɔgɔw u ko ayi k'a fɔra ko ni dɔw farala fonctionnaire tɔw ta kan ko o ɲɔgɔn de bɛ fara olu ta kan comme u y'u ta sɔrɔ septembre 2020 sisan tɔ ninnu nana u ka niveau kan ko dɔw ka fara olu ta kan tuguni n kuma ko tɛ se k'a kɛ tan o parce que n'a y'a kɛ tan bɛɛ bɛ wuli k'a fɔ k'an ka fara kan k'an ka fara an bɛ se yɔrɔ dɔ la gouvernement tɛ s'a kɔrɔ parce que ne nana jateminɛ kɛ n y'a sɔrɔ gouvernement kun ye papier minnu signé ni syndicat caman o de b'a fɔ ko u ye jamana gérer en pièces détachées c'est-à-dire mobile ni radiateur tiɲɛna i b'a bɔ i bɛ taa dilan ni pneu tiɲɛna i bɛ taa bila ni moteur tiɲɛna i bɛ taa dilan mais i t'u bɛɛ dilan ɲɔgɔn fɛ an nana sɔrɔ n ko ministre des finances ma k'a ka calcul jira an na a ye calcul kɛ u ye lahidu min ta syndicat bɛɛ n'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan prime ni indemnité o bɛ bɛn 1400 milliards miliyari 1000 ani miliyari 400 o ye mali budget bɛɛ n'i y'a tila fila a tilancɛ de ye nin n ko jamana si tɛ diɲɛ na min bɛ se k'a ka budget tilancɛ ta k'a dɔn prime ni indemnité dɔrɔn de la n k'u ma ko ne bɛ tiɲɛ de f'aw ye n t'a fɛ ka nkalon tigɛ parce que président y'a fɔ an ye an kana nkalon tigɛ président de la transition an kana nkalon tigɛ maliyɛnw ye an ka tiɲɛ fɔ don o don an ka maliyɛnw bɛɛ kɛ kelen an ka hakilina to fantanw ni se tɛ minnu ye an ka hakili t'u la ko de y'a ka conviction ye donc n k'u ma min taara u ye comme promesse tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement bi y'a ta a b'a dɔn k'a tɛ se k'a waliya an tɛ se k'a kɛ donc ne bɛ min ɲini aw fɛ comme tɔw nana ka se aw ka niveau la bɛɛ bɛ niveau kelen la an k'a to tan maintenant ni dɔw farala tɔw ka ta kɔfɛ dɔw bɛ fara aw fana ta kan mais k'a fɔ sisan fo diyagoya dɔw ka fara aw ta kan a tɛ se k'a kɛ o faamuyabaliya min bɛ an ni olu cɛ o de ye nin ye o de kama n bɛ to k'a fɔ article 39 a appliquera ka ban kabini septembre 2020 olu b'a fɛ a ka réappliquer n'a y'a réappliquer mankan wɛrɛ bɛ bɔ a la syndicat dɔ bɛ yen u ye waati caman k'u bɛ kule mɔgɔ si t'u lamɛn k'u t'u considéré yɛrɛ o ye syndicat de surveillants de prison ne y'u reçoit ka tila ka syndicat de greffiers ne y'u fana reçoit ka tila ka syndicat des administrateurs civils minnu ye grève kɛ gɛlɛya bɛ yen olu fana ne bɛ ko solution ɲini u ka problème la donc syndicat bɛɛ ka problème taara ka analyser tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ se ka dilan an y'o dilan o de kama sisan ala barika la syndicat baw bɛɛ n t'a fɛ k'u tɔgɔ ta ka kelen ta ka ɲina to kelen ko an ni olu bɛnna globalement maintenant l'école karamɔgɔw an ma bɛn ko min na ne y'o min fɔ a ye o de don mais o bɛɛ la ko ministre ma k'u ka continuer ka négocier parce que kɔrɔlen gouvernement kun b'a kɛ cogo min na a tɛ solution di l'école karamɔgɔw kan fo ni école sɔnna n'u b'a fɔ k'u bɛ examen bloqué a bɛ tila k'a fɔ k'ale sɔnna u y'o de kan na o k'u bɛ examen bloqué n k'u ma ko min bɛ kɛ kɔrɔlen ye
o waati banna en tout cas transition in kɔnɔ an bɛ tiɲɛ de fɔ aw ye min bɛ se ka di aw ma a bɛ di aw ma k'a sɔrɔ aw ma bagabaga aw ma menacer aw ma examen ta en otage mais min tɛ se ka kɛ a tɛ se ka di aw ma ala barika la examen kɛra a bɛ san caman bɔ fraude ma se ka kɛ o examen in na a ma kɛ o les autres années fraude bɛ kɛ donc mɔgɔw fila y'a essayer ka fraude kɛ an y'u bɛɛ minɛ u bɛ juge bolo sisan mɔgɔ si ma ye cour kɔnɔ écoledenw somɔgɔw ka na note di u denw ma par la fenêtre a ma kɛ DEF kɛra DEF résultat bɔra 68 plus de 68% u ye information di ma bi sɔgɔma in na a mɛnna o ɲɔgɔn ma kɛ Mali la a mɛnna examen kɛra jɛlenya kɔnɔ a mɛnna o ɲɔgɔn ma kɛ Mali la parce que an ye tiɲɛ de fɔ an to tiɲɛ sira kan maliyɛnw dama dama ma se ka examen kɛ an y'a mɛn réseau la parce que président ko a ma n'aw ye fɛn o fɛn mɛn ne yɛrɛ ye sɛbɛn dɔ kɛ réseau la ko maliyɛnw denw n'i ye fɛn o fɛn mɛn min man ɲi a fɔ n ye médiaw la ou bien lettre sɛbɛn an y'a mɛn ko mɔgɔ 31 ma se ka examen kɛ an y'u ɲini président yɛrɛ ko conseil des ministres ko ministre de l'éducation k'u ɲini k'u dɔn an y'u dɔn u ye examen kɛ lundi tɛmɛnen an y'u ni sportif de examen kɛ mais an ye kɔlɔsili kɛ jo t'a la o a caman jo t'a la o par exemple kelen bɛ yen muso dɔ ye kumaw dɔ fɔ réseau la f'a ye kuma jugu fɔ gouvernement kan président ko premier ministre de l'éducation a k'a wele u ye ɲɔgɔn ye a y'a ka ko fɔ sɛgɛsɛgɛli k'a la u jo t'a la o parce que a den u y'a orienté école privée min na u y'a orienté a ma taa o la gouvernement bɛ ka wari sara o école de o école fana tɛ foyi fɔ ale taara inscrit école wɛrɛ la min bɛ dossier yɛrɛ dilan a ye dossier ma dilan examen waati nana dossier t'a bolo ministre ye sɛgɛsɛgɛli kɛ mais an y'a autorisé a ye examen kɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen u ye mankan ci mais an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u kana u mana mun na u b'a dɔn an y'u ta régler donc école fanfɛla la ne ɲɛna fɛn bɛɛ tɛmɛnen mais o bɛɛ la an ko ministre ma aw kana école karamɔgɔko to yen jamana n'a kɛ école karamɔgɔko a tɛ se ka bɔ aw ka se ka to kɛlɛ la a ye négociation continuer ne yɛrɛ peut-être n bɛna taa u fɛ peut-être hali u ka siège la k'u deli u kana gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan vraiment le sens patriotique an ka ko to ɲɔgɔn ta la u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka an ka jamana ta ɲɛ an b'o de la bi examen kɛra a kɛra ka ɲɛ résultat ɲuman kɛra parce que c'est cette année a bɛ waati caman bɔ les étudiants ont étudié de janvier à juillet a mɛnna o ma kɛ o donc école fanfɛla la ne ɲɛna c'est bien bac fana kɛra je suis sûr o résultat kelen b'a la mais o bɛɛ la yanni rentrée ka kɛ an b'a fɛ an ni école ka bɛn an ka accord signé ne ɲɛna fana an bɛna accord sɔrɔ parce que l'enseignant ale de bɛ bɛɛ kalan n'an bɛ patriotisme ko kuma la ka ko to ɲɔgɔn ta la n'an y'o kuma na ne ɲɛna o bɛna sɔn a ma donc an bɛ n'u deli u ka sɔn an ka se ka baara kɛ ka taa ɲɛ mais o bɛɛ la ne ye lettre dɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n y'a ci ministre de l'éducation ministre des finances ministre de l'administration ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dans toutes les régions dans tous les cercles est ce que mɔgɔw minnu a tɔgɔ sɛbɛnlen don k'u bɛ école karamɔgɔ est ce que école karamɔgɔw de don tigitigi parce que an y'a mɛn ko yɔrɔ caman u tɔgɔ bɛ yen mais u tɛ kalan kɛ yen yɔrɔ la dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ insécurité bɛ yen u bɛ école bila u bɛ taa baara kɛ ONG la a man ca mais o mɔgɔ dama dama bɛ yen mɔgɔ kana fɔ ko école karamɔgɔ bɛɛ don a bɛɛ tɛ yen a caman bɛ yen u y'u ta école karamɔgɔ diplôme t'u bolo k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen école karamɔgɔ diplôme bɛ minnu bolo u ma baara sɔrɔ u bɛ chômage la ou bien u bɛ taa privé la donc ko k'u bɛ jate ɲɔgɔn fɛ an ni olu bɛna sigi min ka ɲi Mali ma min ka ɲi école karamɔgɔ ma min ka ɲi écoledenw ma an bɛ n'o ta min man ɲi an b'o to yen donc n bɛ se ka kuma min fɔ o de ye nin ka welewele kan bila ka taa école karamɔgɔw to a ye na a ye ni gouvernement ka bɛn a y'a kɛ Mali kama a y'a kɛ malidenw kama. ɲininkali ninnu jaabi kɔnɔna la
an y'a ye ko ni dankari kɛra maliyɛn min ka hakɛ la ko aw bɛ yan o de kama u ka wuli ka se aw ma u bɛ wuli ka se aw ma cogo di ni bɛɛ y'i baara kɛ i ka baarakɛyɔrɔ la a ma se bɛɛ ka na premier ministre ni président fɛ président ni premier ministre fana u tɛ se ka bɛɛ reçoit ne bɛ wuli kabini 4h30 kunu ne wulila 4h10 bi 4h20 ka se bureau la 5h30 ka to yan fo 22h i se ka bɛɛ reçoit gouverneur bɛ yen préfet bɛ yen sous-préfet bɛ yen maire bɛ yen cabinet mɔgɔw bɛ yen mais o bɛɛ tɛ se ka bɛɛ bɔ donc an bɛ ka administration yɛrɛ organiser ni bɛɛ y'i ka baara kɛ a ma se o gɛlɛya ka fɔ vidéo la aw kana fɔ ko bɛɛ bɛna premier ministre ni président fɛ jamana se ka baara nin cogo la fana n'an tora la jamana tɛ taa ɲɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ a ma se o kana cité ministérielle fana normalement bɛɛ man k'i don cité ministérielle parce que an bɛ lakanabaliya la i y'a dɔn mɔgɔw bɛɛ tɛ mɔgɔ ɲuman ye peut-être a bɛ se ka mɔgɔ 1000 o ye citoyen minnu ŋaniya ka ɲi mais a bɛ se ka mɔgɔ 1 sɔrɔ minnu bɛ na peut-être a ŋaniya man ɲi a bɛ se ka tiɲɛni kɛ donc o de kama kɔlɔsili bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ dɔ la u tɛ se ka se ɲɛmɔgɔw ma o bɛɛ bɛ fɔ maliyɛnw ka jate maliyɛnw k'a faamu an bɛ kɛlɛ de la an jugu dɔ bɛ an cɛla yɛrɛ lafasajɛkulu minnu bɛ faaba kɔnɔ olu ɲɛ bɛ jɔ olu de la kosɛbɛ ne tun bɛ i ka segu taga jama fɛ ne b'a dɔn k'a fɔ n k'i ni Comatex lafasajɛkulu ye ɲɔgɔn ye terrainbolilaw ka lafasajɛkulu cheminot olu ka dekun bɛ san caman bɔ ka fara partant volontaire olu ka lafasajɛkulu n b'a dɔn i ni Comatex taw ye ɲɔgɔn ye nka nin lafasajɛkulu 3 tuma caman a bɛ i b'a fɔ marabagaw bɛ ɲinɛ olu kɔ olu lahalaya bɛ cogo di e bolo i b'a dɔn ni Comatex binna gɛlɛya ka ca segukaw kan ne talen ne y'u ka syndicat rencontré ne ɲɛfɛ ministre de l'industrie kun taara sisan a ye décision min ta pour que ka kuma suruɲana conseil des ministres la décision taara ko gouvernement bɛna solution ɲini u ka sara minnu ban d'u ma a bɛ san dama dama je crois que c'est 2 milliards et quelques an bɛ commencer ka a sara dɔɔni dɔɔni je crois qu'il y a 600 millions min bɛ na bɔ ka d'u ma a to bɛna dɔɔni dɔɔni a fɔra ministre de fana k'a ka partenaire ɲini min bɛ se ka usine in wuli solution min sɔrɔla en urgence o de ye nin ka bɔ segu fana i y'a dɔn barrage de Markala a barika ka bɔ Mali la kojugu o barrage in fana a bɛ san 70 bɔ a kɔrɔ la donc pièce dɔ kan ka changer a la a mɛnna a bɛ fɔ gouvernement ye 3 milliards u tɛ ka solution sɔrɔ a la barrage in dun na ala k'an kisi ni gɛlɛya y'a sɔrɔ don min na a bɛ na ni tiɲɛni Mali kɔnɔ a tɛ se ka lakali o fana an y'a fɔ ne yɛrɛ taara président voir k'a fɔ o tɛ transition ka baara ye normalement transition a nana dɔrɔn ka élection kɛ mais baara ninnu n'an m'u ɲɛnabɔ u bɛ ka fɔ gouvernement ye a bɛ san caman bɔ n'a nana tiɲɛ don min na o fana a ye lahidu ta an bɛna solution ɲini a la cheminot ta o yɛrɛ a bɛ mɔgɔ dabali ban a mɛnna u bɛ ka lahidu ta u ye n'an hakili b'a la 2010 a fɔra k'u bɛ ka wari sara f'u taara voter u taara voter ko wari tɛ yen dɔ yɛrɛ sara an y'o gɛlɛya sɔrɔ an ka gouvernement ye lahidu ta k'an bɛna dɔ sara u ye ministre des finances y'o wari sɔrɔ partant volontaire ta o yɛrɛ a kuma tɛ se ka fɔ kabini 91 wari sarala siɲɛ caman ou bien a t'a bɔ ou bien a bɛɛ tɛ d'u ma en tout cas an ka responsabilité tɛ o an nana sɔrɔ c'est près de 18 milliards o de ma sara o fana ye lahidu ta négociation la k'an bɛna sara ma ye min fɔ wari tɛna sara comme ça parce que n'a sarala a bɛ tunu a kɛra siɲɛ caman sisan bɛɛ f'an k'a dɔn a bɛ sara mɔgɔ minnu ye an ka compte numéro dɔn a ka dugu mɔgɔw dɔn ka verser dans son compte clairement mɔgɔ si tɛna fɔ kɔfɛ k'a ma sara ye 18 milliards a y'o fana layidu k'an ba ta mɔgɔw ɲɛna o kuma fɔ transition ye an bɛna don min na o kuma fɔ ye mais président ko k'u fantan ni sɛgɛn bateau ani fɛn tɛ mɔgɔ minnu bolo n'an y'a sɔrɔ gɛlɛya b'u kan an k'a essayer ka solution sɔrɔ a la parce que yɔrɔ dɔ bɛ hali ji gansan k'a min a t'u bolo o de kama n'aw y'a ye sisan président yɛrɛ a ko
k'o b'a fɔ min ma ko fond de souveraineté k'a b'o tila saba a tila fila bɛɛ a bɛ ka forage kɛ n'a yɔrɔ bɛɛ la ne fana ye lahidu san en tant que premier ne b'o ɲɔgɔn de kɛ mais pour que ka n'a kɛ comme président b'a kɛ mɔgɔw kana fɔ président ye nin kɛ ale fana b'a kɛ ne bɛ ka n ta kɛ fɛn wɛrɛ ye n'a waati sera a bɛna fɔ maliyɛnw ye wari in bɛ taa yɔrɔ min na n t'a fɛ ka communiquer mɔgɔw kana n'a fɔ bon ale b'a fɛ ka bila président la concurrence la ale ni président ne mana o kama de ne ni président tɛ se ka bila président de ye chef de l'état ye donc ne fana b'o kɛ sutura la ka fantanw dɛmɛ n'a ye se tɛ minnu ye n'a waati sera n b'o fana fɔ maliyɛnw ye donc partant volontaire cheminot comatɛsi mɔgɔw gɛlɛya bɛ minnu kan sɛgɛnbaatɔw an bɛ ka solution ɲini olu ta la ne m'a fɔ ye sisan ko an y'a essayer ka économie minnu kɛ train de vie de l'état ka dɔ bɔ voyage la ka dɔ bɔ carburant la ka bɔ nin na an ye 100 milliards de économiser o 100 milliards kɔnɔ 70 milliards bɛ taa armée la ka dɔ fara pankuru minnu kan ka san ka dɔ fara o wari kan ka dɔ ta ka Bamako siraw de la ne y'o kuma fɔ ka ban mais Bamako siraw n'aw y'a ye an m'u tiɲɛ o sira ninnu dilanla n'i taara papier lajɛ a b'a fɔ k'u kan ka san 5 kɛ mais a bɛɛ tiɲɛna mɔgɔw b'a fɔ sira man ɲɛ transition tɛ o responsabilité transition la mais an ye 5 milliards sɔrɔ o bɛna Bamako siraw de la ka tila ka mun kɛ tuguni centre de santé o miliyari 5 ɲɔgɔn école minnu tiɲɛna ka yɔrɔ bɛɛ la k'olu fana dilan ka tila ka peut-être wari min tora an bɛna yɔrɔ fantanban bɛ yɔrɔ min na c'est à dire quartier dɔ bɛ quartier bɛɛ ji t'a la an bɛ n'u bɛɛ jate ka wari in dɔn nin na donc an bɛ baara min na sisan ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ a ye dugawu k'an ye n'aw y'a ye an bɛ sira min kan a man ɲi a bɛ solution sɔrɔ a la a kɛra réseaux sociaux a kɛra lettre o a kɛra radio o a y'a fɛ n'an y'a dɔn an bɛ sɛgɛsɛgɛli k'a la n'an y'a dɔn k'aw jo b'a la an b'a kɛ parce que tɔɲɔli hakɛ o de man ɲi fanga ma ka tɛmɛ a bɛɛ kan an dun t'a fɛ fantanw hakɛ ka to an fɛ o de kama an bɛ tiɲɛ de fɔ maliyɛnw ye n'an bɛ se ka min kɛ an b'a fɔ n'an tɛ se ka min kɛ fana an b'a fɔ pour que an tɛ foyi dogo mɔgɔ si la parce que n'i y'a dogo a bɛna dɔn kɔfɛ an dun an mana ka mɛn fanga la yanni an ka taga an b'a dɔn maliyɛnw k'a fɔ ko transition in kɔni baarakɛlaw don u y'a ko bɛɛ kɛ k'an ka ko ɲɛnabɔ n'u ma se min na ça veut dire k'u ma se a kɔrɔ de an y'a fɔ ɲɛna ko an ka jɛmukan in fɛnɛ ko jɔsen 3 b'a la sabanan sa o de ye yɛlɛmali minnu ni olu bolodalen don an ka jamana taabolow la ka bɔ kinw na ka taa sigida la ka taa f'an ka marabolow kɔnɔna la ani marayɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki ko ta sira fɛ ani jamana jɔsenw yɛrɛ ta sira fɛ camancɛ fanga kuncɛ ko ɲuman dɔ ye kalataw kɛli ye jɛya kɔnɔ wagati kofɔlen na jamana ka se ka jɔsen kura sɔrɔ jamajɛ nafolo matarafaliko ɲuman na mara ka kɛ a kɛcogoya ɲuman na bɛnkan min sabatira Mali ani a dafɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minisiri ɲɛmaa ka cɛsiri dɔ ye o wagati ka se ka batu cogoya min na gɛlɛya minnu ye Mali sɔrɔ ka tɛmɛ walasa an kana segin o gɛlɛyaw kan mara taaboloya kura politiki ko n'a siraw fɛ jamana jɔsenw yɛlɛmali o n'a ɲɔgɔnna caman bolodalen don minisiri ɲɛmaa ka fɔ la jamana yɛlɛma cogoya kura minisiri Ikasa Mayiga ale kun ye sigi ka kuma minnu boloda k'olu baaraw bɛna waleya don n'a nataw la walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ka kɔni ɲɛ gouvernement ɲɛmaa ye sigi ka kuma caman kɛ n'o bɛ tali kɛ politikitɔnw société civile o n'a ɲɔgɔnna caman walasa kalata min bolodalen don o bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogoya minnu na Kasim Traoré ni ɲininkali minnu b'i bolo bayɛlɛmali minnu kan ka don politiki ko ta sira fɛ ani jamana mara yɛrɛ ta sira fɛ i k'o tengu minisiri ɲɛmaa la Ayise nin diyara n ye sabula min ye yɛlɛmaliba minnu bɛ yen ni mɔgɔw sigilen don k'a kɔnɔ kosɛbɛ a yɛrɛ tile filanan in kuma kɛra i n'a fɔ premier ministre b'a fɛ ka maaw siri ka taa n'u ye ANR kɛnɛ kan n'o ye assise nationale pour la refondation ye e ye politiki mɔgɔ ye politiki mɔgɔw ka ban e bolo k'a sɔrɔ mɔgɔ tɔw sɔnna kuma ɲɔgɔnya de tɛ yen wa mun de b'i n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'aw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu ka taa assise kɛnɛ kan premier ministre n'i ye jateminɛ kɛ Kasim Mali kɔnɔ partout 217 ɲɔgɔn bɛ Mali la donc n'i y'o partout lajɛ, partout minnu b'a fɔ k'olu tɛ sɔn an bɛ baara min na k'olu tɛ sɔn a ma
tɛ tɛmɛ parti 30 kan hali an ka to ka kɛ parti 100 ça veut dire que parti fanba de don o tɛ parti bɛɛ parti fan dɔ don parti fanba u sɔnna gouvernement ta ma o société civile u sɔnna gouvernement ta ma n y'a fɔ partiw ye Mali tɛ partiw dɔrɔn Mali ye partiw Mali ye sɛnɛkɛlaw Mali ye donso Mali ye bagamaraw Mali ye mɔnikɛlaw Mali ye commerçant Mali ye kɛnyɛrɛyew Mali ye soldasiw bɛɛ bɛ n'i ka analyse kɛ Mali ye dugutigiw Mali ye dugutigiw ɲamakalaw u bɛɛ tout ça c'est le Mali a filanan partiw ni ɲɔgɔn cɛ fana n'an bɛ kuma mɔgɔ kana n'a fɔ n tɛ sɔn nin ma an t'a to i ta la n'an ma ko to ɲɔgɔn ta la an tɛ ka jamana dilan a sabanan n'a ye jateminɛ kɛ partiw minnu b'a fɔ k'olu tɛ sɔn ko dialogue national min kɛra ko b'a bɔ ko an tɛna taa dialogue wɛrɛ la olu tɛ min fɔ maliyɛnw ye dialogue national kɛra partiw tilancɛ opposition ma taa o la o jamanadenw caman bɛ u ma taa a la a filanan dialogue national ala ma hinɛ la Soumaïla Cissé de y'a initiative ta ale ni IBK bɛnna kan mais Soumaïla ko n'a ye dialogue kɛ résolution min bɛ bɔ kuma min bɔ dialogue la an ka lahidu ta an k'o waliya fanga kɔrɔ ko k'olu tɛ se ka garantie do ko bɛ waliya opposition fana ko n'an tɛna résolution waliya o tuma nafa jumɛn de b'a la u y'a kɛ k'a sɔrɔ opposition ma taa société civile fanba fana ma taa Soumaïla ala ma hinɛ a y'i bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yan o parce que dialogue national banna foyi ma waliya a la hali comité de suivi min tun bɛ se ka sigi 30 minutes après a ma sigi fo bi mais o bɛɛ la an ko résolution minnu bɔra dialogue national la an t'u fili o an b'u ta maintenant force nouvelle M5 RFP minnu yɛlɛnna ni yɛlɛma ye jamana kɔnɔ olu hakilina a bɛ fara a kan soldats les forces patriotiques au sein de l'armée minnu ye fanga ta olu bana armée fana b'a ka assise kɛ armée kɔnɔ parce que olu tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma ka kɔ olu fana bɛna hakilina fara a kan société civile minnu ma wele dialogue la olu fana bɛ wele u b'u hakilina fara a kan donc maliyɛnw bɛɛ de don sisan n'a ye min décider différence min bɛ assise nationale la refondation ani dialogue national an y'a fɔ ni assise banna a ka résolution c'est exécutoire a bɛ waliya directement gouvernement de transition yɛrɛ bɛ commencer ka waliya résolution min tɛ se ka waliya kalo dama dama kɔnɔ o bɛ di gouvernement kura ma min bɛna élection kɔfɛ a bɛ se ka tɛmɛ o kan mais parti dama dama bɛ yen min b'a fɔ k'olu tɛ sɔn o ye parti jumɛn de fanga kɔrɔ min binna ancienne majorité u ko min ka di ye fo ka kɛ tant qu'o ma kɛ k'olu tɛna a la mais n'an tora an bɛ se ka jamana jɔ fanga kun b'u bolo u ko k'an k'a to ko dialogue min tɛmɛna k'an k'a to ta o ye kelen a filanan k'an ka teliya teliya ka élection kɛ n k'u ma n'an y'a teliya teliya n'a nana tiɲɛ bolo dun aw y'a teliya teliya k'a kɛ 2020 a tiɲɛna an bolo fanga binna aw b'a fɛ k'an pousser o erreur la an tɛ sɔn o a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a lajɛ aw k'a fɔ nin ma ɲɛ nin ka ɲɛ an k'a dilan an k'a ko to ɲɔgɔn la fo an ka bɛn ko dɔ la u ko k'olu tɛ sɔn mais ne bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna an ye lahidu ta maliyɛnw ye u k'u bɔra kɛnɛ ma ka marcher fo fanga binna u ye mun de fɔ fɔlɔfɔlɔ u b'a fɛ ka élection jɛlenya de kɛ pour que élection kana ŋanamu tuguni a filanan u b'a fɛ refondation ka kɛ yɛlɛma ka don kow la sariyaw ka yɛlɛma a sabanan u ka yurugu-yurugu ni impunité ko kɛlɛ maliyɛnw bɔra o de kama ka ne nalen yan ne mana lahidu wɛrɛ ye o ne nana lahidu min ye M5 ye lahidu min ta maliyɛnw ye maliyɛnw ye min ɲini pour que u bɔra kɛnɛ ma ka kɛlɛ kɛ fo les forces patriotiques au sein de l'armée u nana kɛlɛ in dafa o lahidu ne n'a ko de waliya o ne ma na ni programme wɛrɛ ye o n ma na ni opposition programme n ma na ni majorité programme
majorité kɔrɔ min binna u b'a fɔ u ka programme de ka sigi o bɛ se ka kɛ wa o de kama n k'u ma fɔ an ka ko to ɲɔgɔn ta la n'i ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ fanga yɛlɛma siɲɛ 4 1960 fanga yɛlɛmara 1968 a yɛlɛma 1993 a yɛlɛma 2012 u bɛɛ la ni fanga yɛlɛmara fanga kɔrɔ ɲɛmɔgɔw ni dɔ ni matɔ a la u y'u minɛ kɔfɛ k'u don kaso la k'u balimaw don kaso la ka gɛlɛya s'u ka so kan k'u lamaloya k'u senbɔ fɛn bɛɛ la waati caman gouvernement de transition ko k'an tɛ n'o kɛ parce que Mali nafa t'a la président de la transition ko transition inclusive ye mun ye maliyɛnw bɛ laɲini min kɛ u b'a fɛ yɛlɛma ka don jamana la cogo di mɔgɔ o mɔgɔ ni sɔnn'a ma a ye na fara ɲɔgɔn kan ka jamana baara inclusivité tɛ mɔgɔ min fɔ k'a b'o contre la ko de bɛna min a ka ŋaniya o de bɛna wale o tɛ inclusivité ye dɛ an y'a kɛ ka yɛlɛma don ko la an ko a ye n'an ka bɛn olu ko k'olu tɛ sɔn min ka di u ye u b'o de kɛ maintenant stratégie wɛrɛ b'u bolo u bɛ ka prémisse de isoler ko bɛɛ ye prémisse de ye k'ale de bɛ ko bɛɛ gɛlɛya fo a ka bɔ yen prémisse yɛrɛ bɛ nommé don min na u ye réunion kɛ k'olu tɛ sɔn prémisse ka sigi k'olu tɛ sɔn parti ɲɛmɔgɔw ka sigi k'olu tɛ sɔn M5 mɔgɔw ka sigi k'olu tɛ sɔn nin ka kɛ nin ka kɛ mais président ye ne ta ka ne kɛ premier ministre ye a y'a ka danaya da ne kan a ko n ma maliyɛnw bɛ laɲini min kɛ i k'i jija k'o waliya ne an yɛrɛ nana an ma wuli kana fanga ta ta an ma fanga ta an yɛrɛ ma an nana gɛlɛya min maliyɛnw kan min bɛ l'armée kan ka solution ɲini a la donc i k'i jija donc ne na ye lahidu min ye o lahidu maliyɛnw wulila ka marche kɛ juin ka fo fanga yɛlɛmara ko lahidu tɛmɛ président fana ye instruction di ne ma donc n b'o baara la sisan u b'a kɛ cogo min na nin y'a ye gɛlɛya bɛ yen premier ministre de don an kun t'a fɛ ka kɛ premier ministre ye sisan fo a ka bɔ yen c'est comme ni donsow taara u bɛ kelen ta u b'a isoler a kelen ka tugu a kɔ k'a ci fo a ka bin u b'o de la ka premier ministre isoler k'ale ni président ni tɔ bɔ premier ministre de don premier ministre fo k'a ci a ka bin mais président bɛ ko bɛɛ faamu premier ministre kɔfɛ u bɛ tila k'u ɲɛsin président ma o président kɔfɛ u bɛ tila k'u ɲɛsin M5 mɔgɔw ma o après ni premier ministre m'a kɛ fana olu fana bɛna sɛbɛn premier ministre ye maliyɛnw janfa a kun bɛ place de l'indépendance la ko ka yuruguyurugu kɛlɛ ko ka yɛlɛma don ko la ko ka nin kɛ a filɛ nin a tɛ k'a kɛ donc cogo o cogo u bɛna kuma jugu fɔ premier ministre donc ne ye min sugandi an ye lahidu min ta maliyɛnw ye maliyɛnw ko k'u bɛ min fɛ président ye lahidu min ta maliyɛnw ye ne bɛ to sira kan mais o bɛɛ la ne ni mɔgɔ si tɛ kɛlɛ la hali o don ko ministre de la refondation ministre de l'administration ministre des réformes politiques ko ma k'a ye table ronde kɛ a ye bɛɛ wele tuguni tile 3 tile 4 a ye kuma fo an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maintenant n'o bɛɛ banna ni min ko k'ale tɛ na k'a tɛ ko to ɲɔgɔn ta la ça c'est son droit aussi an tɛ se ka mɔgɔ si jagoya yɛlɛma dun ala barika la maliyɛnw dɛmɛ ni ala dɛmɛ o yɛlɛma in a bɛ kɛ o parce que maliyɛnw sara o de kama o maliyɛnw wulila o de kama fanga yɛlɛmara o de kama n b'a fɛ maliyɛnw k'o de faamu n'o tɛ kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ si cɛ n ko ne yɛrɛ bɛ taa olu fɛ n bɛ taa u ka siège la hali dɔ bɛ yen n bɛ se ka taa u ka so k'u deli u kana n ka fara ɲɔgɔn kan mais n'o bɛɛ kɔfɛ ni min ko k'ale tɛ sɔn ne bɛ se ka mun k'o la Isaka Ba kuma b'i bolo jalaki 1 ani bisigi 2 o ɲɛsinen do i ma nin ko ninnu kɔnɔ jalaki fɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ ko i kuma o kuma k'i b'a fɔ k'a fɔ ko les forces de changement bisigi ye min ye o ye k'a fɔ ko jɛrɛ min n'a kuma bɛ senna tantɔ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa prolongation kuma fɔ ko ka taa ɲini ka dɔ fara fangacɛ furancɛ fanga hakɛ kan sabanan ye jalaki ye min ye o ye k'a fɔ ko e yɛrɛ bi i ye politiki mɔgɔ ye k'a mana kɛ cogo o cogo
ni kow kɛra cogo dɔ la e M5 tɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen k'olu bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔw ye. ni i y'a dɔn ni fanga o fanga n'a bɛ yɛlɛma a bɛ se ka yɛlɛma élection fɛ aw nana na hakilina ye jamanadenw tugura e ko u votera e ye i bɛ se ka na fanga la nin cogo la a bɛ se k'a kɛ jamanadenw tɔɔra la u wulila u ye fanga gɛn u ye mɔgɔ kuraw sigi fanga la i bɛ se ka na fanga la nin cogo la an nana nin cogo de la o a bɛ se ka fana i fanga bɛ e fa de bolo a y'a bɔ a taara a y'a d'i ma o tɛ Mali la a bɛ se k'a fɔ sɔrɔdasiw de wulila u nana fanga bɔ yen ka fanga ta a ma kɛ Mali la nin cogo la o maliyɛnw de wulila k'u tɔɔrɔla k'u ɲanina k'u tɛ fanga in fɛ yuruguyurugu cara kɛlɛminɛnw min kan ka san sɔrɔdasiw wari bɛ don wari in bɛ ŋanamu a preuve bɛ yen sisan a bɛna ye o donc ŋaniya ɲuman M5 wulila k'a yira maliyɛnw la maliyɛnw tugur'u kɔ fo a sera yɔrɔ dɔ la fanga in kun bɛ bin a kun bɛ situation dɔ la a commencera ka mɔgɔw faga o de kama président ko transition inclusive o kɔrɔ ye M5 dɔrɔn tɛ yen o mais hakilina ɲuman minnu bɛ M5 la k'a fɔ k'an ka lakana sabati maliyɛnw ci tɛ sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ k'ale ma sɔn a ma k'an ka yuruguyurugu kɛlɛ maliyɛnw tɛ sɔrɔ min b'a fɔ k'ale ma sɔn a ma fo n'a kɛra ale de bɛ yuruguyurugu la M5 ko k'an ka réforme kɛ k'an ka yɛlɛma don texte la mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'a fɔ k'ale ma sɔn a ma fo mɔgɔ min a t'a fɛ yɛlɛma ka don ko la o de kama n bɛ M5 fɔ n'o tɛ M5 kɛlen tɛ o an b'a fɛ filanan maliyɛnw caman bɛ yen u tɛ M5 manifestation la mais u ŋaniya ni M5 ŋaniya ye tɛ kɛ hali parti min bɛ fanga la donc M5 tɛ maliyɛnw bɛɛ mais hakilina min bɛ M5 la ne bɛ o de fɔ sɔrɔdasi président nana président ko sisan ne tɛ politique mɔgɔ ye n t'a fɛ aw ka kɛ politique kuma ye n b'a fɛ maliyɛnw bɛɛ ka kɛ kelen mais yɛlɛma minnu kan ka kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ ka Mali refonder o kɔni ni min ko k'a tɛ sɔn o ma o kɔrɔ ye hakilina wɛrɛ b'a la par exemple don min na u taara mugu ci mɔgɔw la k'u faga mɔgɔ minnu ma déclaration kɛ k'ale ma sɔn o ma dɔw yɛrɛ taara meeting kɛ o kɔfɛ k'u bɛ fanga in soutenir est ce que o bɛ se k'a fɔ k'o ye force du changement ye a man di ale ye mais tiɲɛ de don n'o tɛ a tɛ maliyɛnw tɔ concerné jamana wɛrɛ la comme y'a fɔ aw ye i ni Mali yɛrɛ kɔnɔ maa o maa n'i bɛ fanga kɔrɔ la n'a binna soulèvement kɔfɛ ani coup d'état kɔfɛ u b'i sen bɔ fɛn bɛɛ la donc ni ko force du changement o ye mɔgɔ min y'i yɛrɛ yira k'a fɔ k'olu bɛ sɔn mais maliyɛnw majorité a caman bɛ yen u m'u da don a la ça veut dire que u kun hali minnu bɛ majorité la donc n'o bɛ digi mɔgɔw la peut-être an bɛ se k'o kuma to yen Mali kɔnɔ crise fila de kɛra crise fɔlɔ min kɛra 1997 kalo fila gouvernement ni opposition ye sama-samali kɛ opposition ko an ka élection labɛn yani an ka taa curu dingɛ in kɔnɔ gouvernement ko gouvernement in bɛ san 5 kɛ a ma liste électorale dilan a nana fɔ ko n tɛ se ka liste électorale dilan ko parce que délai de bɛ yen donc u ye organisation ɲuman to yen ka délai ta u ye élection tɛ min de bɔra la san 5 mɔgɔw bɛ kɛlɛ la Seydou Badian Kuyatɛ min y'an ka hymne national dilan u y'a minɛ Yusuf Traoré ala ma hinɛ a la comité militaire de libération min ye RDA bɔ fanga u y'u mɔgɔ 2 minɛ ka taa n'u ye Kulikɔrɔ k'u don kaso kolen kɔnɔ Malamin Traoré u m'a fɔ ko mouvement démocratique ɲɛmɔgɔw do ale tun ye Adema président u y'a minɛ k'a bila pick-up la k'a yaala Bamako bɛɛ la k'a lamalo ka taa n'a ye bila ka Umar Kanute min bɛ BEC ɲɛmɔgɔ do k'u 2 ɲɔgɔn fɛ k'u don kaso la ka Muntaka Tall minɛ ka taa n'a ye Kita ale ni bandenw ni zɔnw k'u bila kaso kelen kɔnɔ ka tila Umar Mariko k'a tun bɛ Musa fanga kɛlɛ mais a ma boli ka bɔ Mali la mais en 97 a taara kalosigi kɛ kɛnɛ ko parce que tun b'a fɛ k'a faga an tor'o la ka ɲɔgɔn fa sama-sama fo ATT nana ka Mali sumaya 2020 crise filanan min kɛra opposition ko aw ye dɔ fara assemblée kan siɲɛ 2 a ye kelen fara kan an ka sigi ka situation de la u ko non ko dialogue national ye délai di an tɛ se ka tɛmɛ u taara kɛ u corola o sisan n'i ye fanga kɔrɔ ɲɛmɔgɔw bɔ kɛnɛma n'i ye fanga d'u ma
i y'a fɔ a ye dɔ fara assemblée kan an ka élection labɛn u bɛ girin k'a signé o mais o don u ko k'a tɛ se ka kɛ u y'a kɛ an dingɛ kɔnɔ an b'o débat kelen la bi u ko k'olu tɛ organe unique fɛ fo an ka élection teliya k'a kɛ n k'u ma ko organe unique in o bɛ k'a kɛ mɔgɔw b'a ɲini pour que ka dɔ bɔ sama-samali la élection kɔfɛ an ka sigi k'a labɛn u ko k'olu tɛ sɔn ko parce que premier ministre min bɛ yen k'olu t'o fɛ donc an ka taa donc u bɛ k'an pousser erreur min kɛra 97 ani 2002 k'an pousser an ka taa élection jugu organiser mankan ka wuli tuguni fanga ka bin an tɛ se ka s'o ma o ou bien dɔ bɛ yen u y'u labɛn an bɛ yuruguyurugu kɛlɛ min fɔ k'a gɛ teliya ka haraba ka taa a ta k'a ɲagami ka fanga ta tuguni a tɛ kɛ tan fanga bɛna taa jɛlenya kɔnɔ n'i y'o f'u ye dɔrɔn u b'a fɔ n'i y'a ye a bɛ nin kuma fɔ a b'a fɛ ka dɔ fara transition kan kuma tɛ n na o kuma ye mun ye mɔgɔ minnu b'a fɛ an k'a teliya hali n'an bɛna tiɲɛ an bolo coup d'état wɛrɛ bɛ na mankan wɛrɛ bɛ na buni mali kɔnɔ f'an bɛ kalo 6 kalo 10 yɛrɛ tunu an tɛ sɔn o ma o. a bɛ se ka k'a temps kɔnɔ premier ministre wagati min fɔlen don. mais sisan ne ye min de f'u ye a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan n'an sigira a bɛ se k'a fɔ n'an y'a kɛ tan dɔgɔkun 2 kalo 2 kalo 3 kalo 10 o de bɛ fara a kan o de kama an tɛ sɔn a ma dɔ bɛ se k'a fɔ ayi n'an y'a kɛ tan an bɛna coro an bɛ se ka san 1 wɛrɛ pɛdi coup d'état wɛrɛ bɛ se k'a kɛ an bɛna fɔ sisan an k'a kɛ cogo di an bɛ bɛn ko dɔ la an b'a jira communauté internationale mais parti dama bɛ yen parti bɛɛ tɛ de maa dama bɛ yen u bɛ salle louer u bɛna fa parti la u bɛna fɔ ko parti 80 o parti 80 kun bɛ yen pour que u ka fanga binna mɔgɔw kana n'a fɔ ni man sago sɔrɔ dɔrɔn ça veut dire que a man ɲi an ka ko to ɲɔgɔn ta la de ne b'o de ɲini u fɛ o président tɛ candidat ye premier ministre tɛ candidat ye sariya de y'o fɔ donc a bɛ se ka kɛ cogo an b'a fɔ k'an b'a fɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ problème bɛ min u b'a fɔ ko an k'a kɛ dɔrɔn hali n'an bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ an k'a kɛ délai communauté internationale o tuma n'a tiɲɛna don min na communauté internationale de bɛna dilan o mais kɔrɔlen communauté internationale mɔgɔw tun bɛ sa o yuruguyurugu tun bɛ sen na mais communauté internationale ko fanga kana yɛlɛma mais maliyɛnw ma sɔn o ma o ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ n balimaw fɛ u kana an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn dɔ kelen k'an kamana gan bi mali la lajɛrɛ o lajɛrɛ mana fɔ ko kana kɛ malidenw tɔgɔ la mɔgɔ kelenw de bɛ taa an bɛ ni musojɛkulu fɔra i b'o mɔgɔ kelenw de ye denmisɛn jɛkulu mana fɔ mɔgɔ kelen politiki jɛkulu mana fɔ mɔgɔ kelen an dun bɛ seginna lajɛrɛw kan k'a kɛ halisa k'a kɛ yala zeyi na danfara jumɛn bɛna don aw ka ni bɛn ni kelenya lajɛrɛ ni tɔ tɛmɛnenw na min b'a to maliden minnu ma deli ka ɲininka fewu olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko mali hakili b'u la bi. aw m'a ye sisan ne bɛ ka force vive bɛɛ rencontrer c'est justement pour que an ka bɔ nin karikan kɔnɔ mɔgɔ kelenw de bɛna don o don sisan mɔgɔ o mɔgɔ n'a organiselen don u ye taamasiyɛnw de di mɔgɔ par exemple donso ne y'u reçoit u ko fanga si ma deli k'olu jate ne y'u wele k'u bila place baw la fanga organisation tɔ ninnu bɛ bila fanga la u tun bɛ o place yɛrɛ la k'u ka n'u sago fɔ assise nationale la k'u ŋaniya fɔ assise nationale la o ye kelen ɲamakalaw u bɛ n'u hako fɔ dugutigiw bɛ n'u hako alimamiw bɛ n'u hako mais partiw b'a fɔ ko partiw ko don parce que n'i y'a jate mali kɔnɔ don o don ni kumaw nana u b'a fɔ ko partiw ka kuma don n'u ye fanga ta tant que ko ka ɲi a bɛ kɛ parti ko ye n'a tiɲɛna don min na u bɛ wuli ka taa les familles fondatrices les chefs religieux a ye n'aw da don kuma la an ka se k'a lajɛ syndicat aw na don mais an k'u da don kuma la depuis le début an bɛna baara min kɛ cogo min na an k'u da don kuma la depuis le début an k'a dilan ɲɔgɔn fɛ comme ça ni gɛlɛya sɔrɔ fana an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ mais aw y'u da bɔ a la k'a dilan n'a tiɲɛna don min na aw bɛ boli ka t'u nɔfɛ an bɛ bɔ o kɔnɔ o de ye transition ka vision kura o vision fana n'i y'a fɔ aw ye ne ye mɔgɔ minnu rencontré a bɛɛ ko k'olu sɔnna partout dɔ bɛ yen minnu b'a fɔ k'olu ma sɔn o fana y'u ka droit de o de kama n ko n bɛ taa olu fɛ n ko ministre de la refondation ministre de l'administration
ministre des réformes constitutionnelles a y'o parti bɛɛ wele a bɛɛ a ye tile 3 kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'i y'a min b'o la a y'a ta a ye nan'a yira n na n'an bɛ se ka ko to ɲɔgɔn ta la pour que a ka se ka kɛ teliya ni bɛn kɔnɔ an b'o de sira kan. An ka jɛmukan in sigi ko 4nan sa an y'a fɔ ɲɛna cogo min na o ye mara taabolo ɲuman ye yuruguyurugu wale olu bɛ se ka dabila cogo min na an fɛ yan nɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolow kɔnɔ sigidaw la ani marayɔrɔw bɛɛ lajɛlen na maliden bɛɛ lajɛlen k'i ka hakɛ sɔrɔ sariya ta hukumu kɔnɔ an ye ja minnu sɔrɔ ni ka o yira u la an k'o lajɛ. Nin baara taabolo fɔlɔ in ale hukumu kɔnɔna na minisiri ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ye a jira k'a fɔ min ye digi ye o bɛna kɛ fɛn dama dɔw kan i n'a fɔ yɛrɛmabila ani yuruguyurugu an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ transition ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale bɛ a laɲini cogo min na mara kɛcogo ɲuman Dr Choguel Kokala Mayiga ale k'a fɔ la o ti ɲɛ cogo si la min ye gouvernement yɛrɛ ye o ka musakaw dɔw bɛ se ka bɔ olu la cogo min na min bɛna a to min ye fasodenw ye jamana yɛrɛ ka se k'i mago don olu la o waleyali yɛrɛ fana kama o y'a jira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ a to min ye miliyari 100 hakɛ ɲɔgɔnna ye o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o don daw fɛ da minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ tali kɛ kɛnɛya ani kalanko la minisiri ɲɛma ale ka fɔ la a ko cogo si la an b'an k'an sigi k'an bolo 2 da an sen kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka baara kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la olu ka tila ka jamana ka sɔrɔw ta k'a kunsin u yɛrɛ ma wa bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni ko ma bɔ o la a dɔ bɛ dɔ la min ye ɲinitaw ye o tɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛnw ye o koɲa de kama minisiri ɲɛma ka kumaw kɔnɔna na a ye a jira k'a fɔ fɛɛrɛw sigilen bɛ sen kan min ye kiiritigilamaw ye sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ jamana kɔnɔna a n'a kɔkanna na fɛn o fɛn de bɛ yen ni o bɛ tali kɛ yuruguyurugu la fura ka se ka sɔrɔ a la. Kasim Traoré i bɛ se ka ɲininkaliw tɛnku minisiri ɲɛma la. Aya monsieur premier ministre n'i ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ta an ka jamana kɔnɔ fanga fɛn fɛn nana a bɛɛ lajɛlen y'a fɔ nka nin waati laban in na maliyɛnw yɛrɛ bɛ k'a fɔ u bɛ k'a ye k'a fɔ waleya bɛ sen na yalama aw kun ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ka bube minɛ k'a bila kaso la aw sen ka bɔ kalata ko la o de don wa ou bien aw minnu yɛrɛ bɛ aw bɛ k'aw yɛrɛ makaran de parce que a fɔra ko e yɛrɛ yanni i ka yan sɔrɔ i yɛrɛ tun bɛ taa ni ka segin kɛ i ka so ani pôle économique ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛ bɛ i yɛrɛ nɔfɛ a ko bɛ cogo di. a bɛ san 5 bɔ don o don journaliste dɔ bɛ sɔrɔ a bɛ kalo 1 kalo 2 kɛ don o don a bɛ sɛbɛn kɛ ne kan n'a sɛgɛnna don min na a b'a bila kalo 2 kɔfɛ dɔ wɛrɛ b'a ta ni tiɲɛ de kun don pourquoi ne ma minɛ ni tiɲɛ don o ye kelen a filanan n'i ye jateminɛ kɛ ne donna gouvernement la en 2002 n bɔra gouvernement la 2007 contrôle taara ne ka gestion vérifiée o rapport bɛ n bolo k'a sɔrɔ ne bɔra ministère la n sera MRTP la i ye san 3 kɛ contrôle taara 2011 de juillet 2011 à mars 2012 kalo 8 o rapport bɛ n bolo transition 2012-2013 u ye vérificateur bila ka taa a ye kalo 2 kɛ o rapport bɛ n bolo 2016 entre le 22 janvier 2016 ani juillet 2016 contrôle 6 u ma deli ka kɛ Mali la i tɛ cadre si sɔrɔ Mali la u ye min contrôler ka tɛmɛ ne kan o de kama ne bɛ to k'a fɔ ko c'était le terrorisme administratif contre moi o bɛɛ ye ka fɛn dɔ sɔrɔ pour que an tɔgɔ tiɲɛ a sera yɔrɔ dɔ la ka contrôle to ne fɛ n'u y'u ka rapport bila ka taa primature la u bɛ fuite organiser journaliste kan tɔgɔ tiɲɛ n bɛ min jaabi di o la n ko je ne fais pas de débat de personne ne tɛ mɔgɔ ko la o ne bɛ principe ko de la et le débat didi organe bɛ jamana bolo min bɛ kiiri tigɛ u y'u ka baara kɛ mɔgɔ bɛ yen min tɛ se k'i jɔ ne ɲɛna ka fɛn fɔ u bɛ t'i dogo journaliste ni vidéoman kɔfɛ ka fɛn fɔ ne t'u jaabi o est ce que mɔgɔ ɲɛna ni ne kun nɔgɔlen don k'olu bɛ k'a fɔ n bɛ to M5 ɲɛmɔgɔya la kalo caman o tun tɛ se ka kɛ o donc o ne b'o bila kɛrɛfɛ a filanan
mɔgɔw t'a fɛ ka M5 ko kuma fɛ mais n tɛ se ka kuma n'i ma fo parce que M5 de wulila k'a b'a fɛ fanga ka yɛlɛma ko parce que yurugu de bɛ Mali bin yurugu de an ka l'armée bin yurugu de ye jamana cɛn mɔgɔw tɛ min faamu n'an ko peuple il y a le peuple et les populations a bɛ se ka yɛlɛ mais différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ peuple ye jɔn ye la partie active min bɛ wuli ka kuma ta jamanadenw tɔgɔ la la population c'est les 20 millions mais le peuple min bɛ wuli ka kuma ta tɔn ninnu tɔgɔ la c'est comme les élections u b'a fɔ ko peuple de président ta an ye 20 millions président si ma deli ka 2 millions sɔrɔ o 2 millions o de ye peuple ye M5 de wulila k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don ko la parce que élection bɛ ka ŋanamu o kana kɛ tuguni jamanadenw ka wuli ko parce que yurugu bɛ sen na n'o fanga yɛlɛmara fanga kura nana président Assimi Goïta a bɛ sigi don min na le 7 juin l'avocat général a ye mun de fɔ a ko yurugu kɛlɛ n'a ma se kɛ ka se a dan na ça veut dire que transition y'a jɛ ale y'a fɔ kosa in a y'a mɛn président de la transition ko yurugu kɛlɛ k'a bɛ kɛ sans état d'âme ko hali a tɛ ɲɛ tugu n'olu y'a fɔ ne ye gouvernement de transition ye peuple ye min fɛ justice ye min fɔ président ye min fɔ mɔgɔw bɛ wuli tuguni k'a fɔ premier ministre ale bɛ ka mɔgɔw minɛ ale de bɛ ka taa juru sara ale de bɛ ka nin kɛ ale de bɛ ka nin kɛ mais o ye tɔgɔ tiɲɛ de ye tɔ ninnu y'a faamu M5 mɔgɔw y'a faamu président y'a faamu maliyɛnw y'a faamu o ye stratégie de ka baara tiɲɛ an bolo ka mɔgɔw fara an dun tɛna fara o ala barika la M5 mɔgɔw b'a dɔn Mali peuple b'a dɔn justice b'a dɔn président b'a dɔn an tɛ mɔgɔ ko la a sabanan dossier minnu bɛ ka di justice ma an m'u dilan o u kun dilalen don ka bila u kun bɛ tiroir kɔnɔ o c'est comme les résolutions des assises tiroir de samana k'a fɔ juge dossier min labɛnnen don a y'o ta an yɛrɛ bɛ ka audit minnu kɛ o résultat bɛ bɔ transition kɔfɛ de a bɛ di fanga kura mɔgɔw ma audit bɛ yɔrɔ bɛɛ la président de la république assemblée nationale toutes les institutions AGEFO PMI Mali les cadastres miniers les bâtiments de l'État ainsi de suite a bɛɛ bɛ audité wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la wari tiɲɛla yɔrɔ o yɔrɔ la n'a y'a ye don min na yɔrɔ min na wari ma tiɲɛ salam mais ni wari tiɲɛla yɔrɔ o yɔrɔ la o dossier bɛna di justice ma mais o dossier bɛ di k'a sɔrɔ peut-être an yɛrɛ bɔra fanga la donc kuma minnu bɛ sen na sisan k'an bɛ ka mɔgɔw don kaso la de ka parce que ka nin bɔ élection la o ye kumaw de o ye politique kumaw de n'o tɛ problème tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ. ɲininkali min bɛ ne fɛ o de ye maliden caman ɲɛna k'a fɔ ko sariya kɛra maliden dɔw de ye a kɛlen komi sariya bɛ dɔw de minɛ dɔw yɛrɛ bɛ sariya sanfɛ yala mɔgɔ o mɔgɔ ni jamana ka nafolo bon dɔ delila ka kalifa i la hali n'o ka sɔrɔ e yɛrɛ jɛɲɔgɔn don a kɛra M5 kɔnɔ a kɛra politique sara wɛrɛ fɛ ni sariya ko k'a mago jɔra a la e t'i da don a kuma la yala a tigi bɛ bila sariya ka bolo kan wa. o kɔni o ye i bɛ se k'o fɔ bɛɛ ɲɛna an t'an bolo da kɛ hali conseil des ministres tɛmɛnen président y'a fɔ ministre bɛɛ ye bɛɛ k'i jija ministre o ministre n'i ye wari gérer jamana nafolo i k'a gérer ka ɲɛ ko ni min ye gɛlɛya sɔrɔ ale t'a to yen de a y'a fɔ ministre bɛɛ ɲɛna ko ale tɛ président ye min bɛna ka fɔ ministre ye e kɛra ministre min ka d'a ye o ko kɛ k'olu nana waati kunguri kɔnɔ ale b'a kɛ ko bɛ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔ ne kɛra seere a tilala k'a fɔ ko la lutte contre la corruption ce serait sans état d'âme donc ni président kɔni y'a fɔ premier ministre tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bali o et puis o ye dossier de justice an yɛrɛ man ka commenter fewu ne ye commentaire minnu kɛ o ye ka mɔgɔw lafaamu dɔrɔn n'o tɛ normalement ne ko n k'a fɔ aw ye ne tɛ n da don a la o bɛ justice bolo n'o tɛ ne man kan da don o la o justice de b'a de ni justice ko k'a tɛ mɔgɔ min minɛ n'a bɛ mɔgɔ minɛ a ba kɛ an da t'a la an tɛ juge wele an tɛ intervention kɛ a tɛ. fanga giringirinna wagati min maa caman bɛ ka jalaki bin
ko aw minnu kun M5 mɔgɔw ye k'aw de ye denmisɛnninw kɔnɔna suruku k'u ka taa cité administrative minɛ k'u ka taa ORTM minɛ k'u ka taa assemblée minɛ aw jɔrɔlen don wa? La constitution de 1992 u y'a sɛbɛ a kɔnɔ ko ni fanga bɔra jamanadenw ka nafa sira kan n'a bɔra république kɔnɔ république jamana bɛ baara sariya de kan n'a bɔr'o kɔnɔ yamaruya bɛ jamanadenw ma u ka muruti a bɛ constitution kɔnɔ M5 nana kumaw fɔ don min na a vidéo bɛ yen jamanadenw kan ka muruti mun kama a kun fɔra a fɔra fana n'aw taara yɔrɔw la aw kana yɔrɔ ci aw kana mɔgɔ nini aw kana foyi kɛ aw t'aw jɔ ka yɔrɔ occupé k'a fɔ k'aw murutira o de fɔra M5 la o de kalanna place de l'indépendance la mɔgɔw kuma na primature la o ma foyi tiɲɛ o mais i y'a dɔn n'o kɛra fanga bɛ marché cogoya dɔ la o bɛ se ka mɔgɔ provocateur dɔ bila aw ɲɔgɔn cɛ o de bɛna tiɲɛni kɛ k'a bila aw kan n'o tɛ M5 kɛlɛ kɔnɔ don o don an b'a fɔ n ka militants ye aw kana tiɲɛni kɛ a ye t'aw jɔ yɔrɔw la maintenant minnu taara mugu ci M5 mɔgɔw la k'u to RTM kɔnɔ o kuma yɔrɔ jeni o M5 militants vidéo bɛ yen olu de taar'i jɔ k'aw kana maga équipement la dɔ bɛ k'a fɔ ko M5 de don M5 n'o don moi je pense que ce n'est pas vrai ne ye discours caman kalan a bɛ se ka M5 jeunes ɲininkali kɛ don o don ne b'a f'u ye n'an bɛ bɔ yɔrɔ n b'a fɔ k'an bɛ taa aw kana yɔrɔ kali la désobéissance civile pacifique n'aw cayara dugu kɔnɔ fanga tɛ se anw la n'aw ma ca de a bɛ se aw la aw bɛna yɔrɔ kari aw kana yɔrɔ kari aw kana yɔrɔ jini maintenant politique ko kuma don dɔ bɛna fɔ M5 de ye nin kɛ M5 de ye nin kɛ hali ni M5 mɔgɔw taara yamaruya bɛ mɔgɔw bolo i ka taa mugu ci jamanadenw la pour ça yamaruya t'i bolo. an bɛ min ye réseau sanfɛ i yɛrɛ y'a fɔ o ye ka fɛɛrɛ de dabali tigɛ k'e bila i kelen na i bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'i bɔ premier ministre ya jɔyɔrɔ in na e dun fana mɔgɔ dɔ de y'i sugandi n'o ye Asimi Goyita ye yalama bi aw cɛ bɛ cogo di danaya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa aw bɛ baara kɛ aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa. ne bɛ se ka min fɔ président Goyita yɛrɛ pression min kɛra k'a ka nana ne ta o pression n t'a dɔn ni mɔgɔ caman bɛ n'o pression kɛra i kan n'i tɛ yɛlɛma kɛ ka bɔ chef d'état fɛ ka taa ambassadeur fɛ ka to maliyɛnw dɔ fɛ a taara sira kan a ye ne ta a ye ka danaya da ne kan o tuma ne ka baara ye min ye o danaya in ne k'a mérité o de kama n b'a fɔ M5 yɛrɛ la obligation saba de bɛ n bolo sisan président min y'a ka danaya da ne kan ne kana janfa n kana a déçoir expérience min bɛ n na fana n'i y'a ye a tɛ sira ɲuman min kan ne k'a fɔ a ye a bɛ n lamɛn fana obligation filanan ye mun ye ne yɛrɛ nana cogo min na lahidu min taara kuma min bɔra ne da kan to manifestation ka to M5 ɲɛmɔgɔya la maliyɛnw kana n'a fɔ a kɛra ministre a y'o a ɲinana o kɔ o ye lahidu filanan ye lahidu sabanan ye pour que ne kana kɛ premier ministre ye mun de kun fɔra kɛnɛma dɔ taara a ye avion ta ka taa fɔ chef d'état ye ka Asimi bagabaga k'a bali ko ni nin nana kɛra premier ministre ye k'a bɛ jamana tiɲɛ k'a bɛ fitina wuli jamana kɔnɔ ko yuruguyɔrɔkɛlaw don ko mɔgɔ min d'a man ɲɛ a tɛ se baara la donc ne ka hami sabanan ye mun ye ka baara kɛ maliyɛnw k'a dɔn ne ni mɔgɔ o mɔgɔ n'an ye kalan kɛ kabini n bɛ première année la fo ka tɛmɛ kalan la ne ni mɔgɔ min ye baara kɛ kabini n dɔra soldasiya la ka bɔ ka baara kɛ a ye taa ɲininkali k'u bɛɛ fɛ i tɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ min bɛna f'i ye ko ne ye nin de min bɛ fɔ ka fɔ réseau kan donc n b'a fɛ transition in bɛ ban don min na ala barika la maliyɛnw k'a fɔ a nana a y'a seko kɛ o hami fila de bɛ na ka Mali danbe k'a sigi a ma ka Mali l'armée sigi ka fanga kɛ Mali la ka tila kuma min na président yɛrɛ ko ne ma k'an k'an jija mɔgɔw kana fara fara ni président y'o f'i ye bonya bɛ tɛmɛ o kan ça veut dire que pratiquement a ye n siri
mɔgɔ min b'o fɛ i jija an kana fara ni fɛn bɛ yen na an ka kuma fɔ c'est pour que ni fɛn fitinin kɛra ne b'a wele a ka so bien a ka bureau la à n'importe quelle heure an bɛ sigi an b'a kuma fɔ n'a hakilina ye mun ye a bɛ se k'a fɔ monsieur le premier ministre nin to yen e b'a fɛ k'a kɛ cogo min na je crois que c'est pas bien e b'a fɛ k'a kɛ cogo min na a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ a ye président e hakilina filɛ nin ye mais ne ɲɛna a kan ka kɛ nin cogo la a b'a jate a b'a to ne ta la n'a tɔɔrɔ ka baara kɛ nin cogo la parce que ale de ye chef de l'état ale de ye président de la transition donc ne kan k'a bonya ka hakilina d'a ma ka baara kɛ maliyɛnw bɛ min fɛ o de kama kɔsa in na a y'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye ale bɛna fanga la fanga nɔfɛ fanga in maliyɛnw de y'a yɛlɛma ale nana a dafa donc ale ka baara ye mun ye maliyɛnw bɛ laɲini min na ale ka se k'a dafa pour que sini n'a bɔra fanga la a kana nimisa k'a fɔ ni ne kun y'a dɔn donc an bɛ nin cogo de la fanga ko de don n t'a dɔn ni yɛlɛma bɛna don ko la mais bi bi na ne tɛ fɛn kɛ ni ma sara la n'i y'a ye fana min ma ɲi n bɛ taa fɔ n b'a fɔ ko an kana kɛ nin cogo la pour l'instant hali n'a ko k'a tɛ sɔn min ma a b'a ɲɛfɔ n ye gouvernement bɛ former don min na an y'o de kɛ yɔrɔ dɔ la mɔgɔw dɔ bɛ yen ne ko o man ka sigi yɔrɔ la a y'a ɲɛfɔ n ye pour que ale ɲɛna o kan ka sigi yɔrɔ dɔ ne tun b'a fɛ dɔw ka sigi a ko ne ma pour que nin ma ɲi nin place la dɔw yɛrɛ bɛ a ko nin ma ɲi ne y'a fɔ pour que nin kan ka bila o place la a ko bon n y'a to i ta la mais an ma kɛ nin cogo la donc ne kɔni bɛ min ɲini ala fɛ n b'a ɲini maliyɛnw fɛ u ka duwawu kɛ président ni premier ministre u ka bɛn u ka se k'u hakili falen olu ni maliyɛnw ka se ka bɛn an ka se ka kuma ɲuman fɔ maliyɛnw pour que ka maliyɛnw bɛɛ k'u fara ɲɔgɔn kan hali minnu tɛ sɔn an ma hali minnu tɛ sɔn fanga in ma an kan ka baara kɛ parce que olu fana ye maliyɛn denw de ye dɔ bɛ yen u tɛ sɔn an ma c'est pas parce que u t'an fɛ o parce que an ni olu hakilina tɛ kelen donc an de kan ka baara kɛ k'u la convaincre an ka fara ɲɔgɔn kan donc bi bi na an bɛ se k'a fɔ ala barika la an bɛ ɲɔgɔn faamu n'an tor'o sira kan transition in a bɛ ɲɛ mali kura a fondation bɛ sigi fana transition in kɔnɔna la ala sɔnna o faamuyara minisiri ɲɛma an y'a fɔ an ka jamukan daminɛ la k'a fɔ ko minisiri ɲɛma ka don 100 a kɛlen ka baara daminɛ primature la yan nɔ jamukan in sigira o hukumu de kɔnɔ nka n'a kɛra septembre kalo kɔnɔna la maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko doni girin o bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kunna an bɛ yɔrɔ min na nka o doni girin in mana kɛ cogo o cogo ni nisɔndiya ko nana n'o ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye a ka kan an k'o ɲininkali tɛnku a la yanni an k'an ka barow kuncɛ 22 septembre la baara jumɛnw de bolodalen b'aw bolo ka kɛ 22 septembre tiɲɛ yɛrɛ la an dusu kamikamilen don parce que minnu ye mali indépendance sigi olu kun b'a fɛ mali ka kɛ un état souverain un état indépendant bi an ka souveraineté a caman t'an bolo parce que an t'an ka jamana bɛɛ contrôler an bɛ baara min na bi transition kɔnɔ an bɛ min fɛ président transition hami ye min ye gouvernement bɛ hami ye min ye transition bɛ ban don min na maliyɛn ka se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la lakanabaliya caman bɔra a la tiɲɛ yɛrɛ la an ka l'armée u sera ka a sigi a nɔ na tiɲɛ yɛrɛ la dɔ bɔra yuruguyurugu la u ye yuruguyurugu kɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ye siraw dilan tiɲɛ yɛrɛ la u ye élection ɲuman kɛ élection kɛra mɔgɔ min élira mankan ma kɛ a ka ko la n'an sera k'o kɛ ne ɲɛna o de hami de banna bi o de kama 22 septembre an bɛ k'an concentré ka jateminɛ kɛ baara jumɛn ni jumɛn de kan ka kɛ pour que l'armée ka se ka sigi a nɔ la n bɛ fɛ ka welewele bila maliyɛnw ye u k'a dɔn u k'a faamu an bɛ parti kelen la an tɛ parti kelen la an k'o bila jamanabaw bɛɛ min tɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ i Amérique o i Angleterre o i Russie o i France o i Chine o i jamana wɛrɛ o a bɛɛ n'i y'u ka histoire dɔn n'i y'a kalan
san kɛmɛ fila kɔfɛ san kɛmɛ duuru kɔfɛ u ka histoire kɔnɔ u kun binna ko Mali bɛ cogo min na dɔw yɛrɛ f'u ka jamana bɛ tunu mais jamanadenw dama damaw sɔrɔla waati dɔ la des patriotes minnu b'u ka jamana fɛ u farala ɲɔgɔn kan u sigina an b'an ka jamana bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo di hali n'an tɛ bɔrɔ politique la an k'o bila u farala ɲɔgɔn kan u ye sira ta jamanadenw faral'u kan u y'u ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ n b'a dɔn tigitigi waati de sera Mali la o transition in de bɛna sira in ta n t'a fɔ ko transition de bɛna Mali dilan mais a fondation a soubassement a bɛ sigi transition in de kɔnɔ n'a sigina fana fanga min bɛna a bɛ continuer ka baara kɛ donc n b'a fɔ maliyɛnw u kana jɔrɔ u yɛrɛ la il faut qu'ils aient confiance en eux-mêmes Mali bɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ Mali ka hɔrɔnya n'a danbe transition de bɛna a soubassement sigi a ka sigi a kɔ pour que tous les Maliens soient fiers d'eux-mêmes n b'a fɛ ko welekan de bila ka taa maliyɛnw u ka da u yɛrɛ la ka maliyɛnw bɛɛ fo u ka duwawu kɛ alimami o alimami bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka diinɛ bɛ yen diinɛ o diinɛ n'a b'i bolo a ye duwawu kɛ transition ala k'a ɲɛ malidenw u ka bɛn transition a ye duwawu k'an ye duwawu de ka bon ni bɛɛ n'o tɛ baara kɔni an bɛ baara la bi an ka ko to ɲɔgɔn ta la fana n bɛ bɛɛ deli an ni mɔgɔ min tɛ ka ɲɔgɔn faamu sisan i kɛra syndicat o i kɛra parti politique o an tɛ jugu ye parce que an kun kɛra allié kɔrɔlen sisan an tɛ ɲɔgɔn faamu peut-être sini an bɛna kɛ allié an kana kɛ juguya ye an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka se k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ welewele min bɛ ne fɛ k'a fɔ maliyɛndenw o de ye nin ye hakɛto b'a la sali ala mahamadu ministre ɲɛmaa i ni ce Kasim Tarawele Isa Kaba aw ni ce an lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ce maa minnu sɔgɔlen bɛ WRTM na nin wagati la an bɛ wakili lajigi ko an tun bɛ primature la ani ministre ɲɛmaa an masalayara jɔsen caman kan jamana lakanako bɛnkan sɛbɛn minnu sɔrɔla baara minnu kɛra minnu bɛ ka kɛ sisan minnu tora nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye nka halisa an b'a ɲini malidenw fɛ un peuple un but une foi in kelen de don an k'an jija an ka kɛ jamanaden kelen laɲini kelen ale ni hakilina kelen aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn kɛnɛ wɛrɛ kan inchallah